foli ani waleɲuman dɔn an b'aw ta ko ɲɛsi aw ma ni waati in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ dugawu kɛ yarabi nin kalo sanuma min ni Ala y'a jira an na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kalo in a tɛmɛli Ala k'a nɔgɔya an ye bato minnu ni an b'a k'a kɔnɔna na Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ sanni ko nin kɛnɛ kelen kan an kun ye dugawu kɛ k'a fɔ Ala ka ɲina jira an na Ala sɔnna a ma k'a jira an na o hukumu kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bakuruba kunnafoniya minnu bɛna ye kɛnɛ kan an bɛna min lase aw ma a fɔlɔfɔlɔ de ye an fana karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara ale ka tafsir kɛnɛ aw bɛna o ye miniti 10 bɔɲanko o kɔfɛ sunkalo kunnafoniya kɛnɛ kan bi ni Ala sɔnna a ma kibaruya mana se an balimamuso Fatumata Kamara a bɛna walawalali kɛ o kan o kɔfɛ hadisul iftar kɛnɛ kan bi an karamɔgɔ min b'an bolo o de ye an karamɔgɔ Tayiru Danbele ka bɔ Moribabugu yan Jamiatul Ansardine o wajulukɛla de don ale na se ka laseli k'a ɲɛ miniti 30 bɔɲanko o kɔfɛ suntigɛ baraji o kɛnɛ kan an ma don baaraw kɔnɔna na kɔfɛ aw ka nɛgɛjuru siraw ni Ala sɔnna a ma o bɛna labila aw ye aw ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye sunkalo in kɔnɔna na o kɔfɛ n'o bɔra yen cuisine an bɛna o jira aw la an balimamuso n'o ye Aminata Keyita ye ale ka dumuni labɛnniw cogoyaw a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o kan o kɔfɛ fɛn min ye Nuru Madaniya o ye maa ye minnu u farala ɲɔgɔn kan ka bɔ Katikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye bilasirali ye théâtre sira kan u bɛna o kɛ karamɔgɔ Kalu ni a ka jama aw bɛna o fana ye kɛnɛ kan o kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ ko kɛnɛya ko nasira aw bɛna o fana ye nin kɛnɛ in kan ni Ala sɔnna a ma ka taa se aw ka su in na nafila ka ɲɛfɔli k'aw ye batu yɛrɛ kɛcogoya ɲumanw a n'a telimanw k'olu fara ɲɔgɔn kan o bɛ lase aw ma fo ka taa se an ka publicitéw ma o bɛna ye tɛmɛ kɛnɛ in kan o kɔfɛ bi ni Ala sɔnna a ma suntigiw baara kɔfɛ an ka dɔnkili min ni o labɛnnen bɛ an fɛ an bolo bi ni Ala sɔnna a ma aw bɛna o ye o de ye an balimamuso ayi o de ye zikiri groupe Sumana titre Ramadan groupe Sumana maaw ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka sunkalo fasada ni Ala sɔnna a ma olu o bɛna ye kɛnɛ kan ni Ala sɔnna a ma baara kuncɛliw la aw bɛna ayiwa dumuni dilan cogo wɛrɛ n'o ye cuisine ye an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ aw ye Ala ka ani aw dɛmɛ kɛnɛ in kan an karamɔgɔ minnu b'an bolo bi i n'a fɔ ladala aw b'a kalama cogoya min na ka jɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka nun don ɲɔgɔn bolo a ma fɔlɔfɔlɔ o de ye an karamɔgɔ Elhaji Usman Kani ye ka taa se an balimamuso Fatumata Kamara ma an b'u bisimila kɛnɛ kɔnɔ Elhaji Usman salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi Elhaji Ahmad a bɛ cogo di basi foyi tɛ an bɛ Ala tanu kila salon ko an kun ye kan bɛɛ da ni kɛnɛ kelen kan kosɛbɛ o kɛra Ala sɔnna a ma ayiwa ɲina Ala y'a jira an na siga t'a la fo ni sera an kan dakuruɲɛ kelen foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin filɛbagaw ma an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn Ala min an ka salon dugawu jaabi ka ɲinan jira an na salon sunkalo ban kuncɛyɔrɔ la an ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye k'a fɔ Ala ka san wɛrɛ jira an na an bɛ Alahu Taala deli an bɛ Alahu Taala tanu Ala min ye ɲinan san jira an na ka dugawu dɔn kɛ an ni minnu ye salon sunkalo kɛ ɲɔgɔn fɛ ni olu ma sɔrɔ an cɛ ma ɲina dɔw fatura caman bananen don an bɛ dugawu kɛ fatulenw ye Ala ka hinɛ u la ka yafa u ye minnu yɛrɛ fana dalen bɛ bana dilanw kan an bɛ Alahu Taala deli kɛnɛya dafalen Ala ka a di an ni u ma an bɛ Alahu Taala deli ɲinan sunkalo an y'a daminɛ cogo min na Ala ka kuncɛ fana jira an na hɛrɛ la ka baaraw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'a fɔ ko an filɛbagaw ma ko u bisimila ko kura u ka jɛmukan spécial la Ramadan kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma Fatumata Kamara a bɛ cogo di dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka waleɲuman dɔn an bɛ foli ani waleɲuman kɛ ka ɲɛsin an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn sigilen don k'an lajɛ nin wagati in na an ka foli b'aw bɛɛ ni Ala sɔnna a ma an b'aw bisimila kokura kɛnɛ kan ka foli lase farafinna farajɛla diɲɛ bɛɛ lajɛlen an b'a dɔn k'a fɔ ni waati in sera bɛɛ ka lajɛ fɛn bɛ kɛ Sherifila télé de ye an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka foli ni waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman ni an karamɔgɔ ma yanni an ka don baaraw kɔnɔ n'o ye Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara ye Ala ka an ɲɛmɛ Ala ka si ni kɛnɛya di a ma k'an baw fo ka Sherif Ahmad Tidiane Hayidara an ye jɔyɔrɔ a n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ kalo in Ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔna na teliyala an bɛna tafsir kɛnɛ kan Ustaz Kane Ahmed Jalo y'a fɔ cogo min na o cogo dɔn an karamɔgɔ folen kɔfɛ ka an ka golokansigi fo n'o ye Sherif Ahmed Tidiane Hayidara ye tafsir baaraw daminɛra kabini kunu an yi wulila suratu Fussilat kuranɛ suratu Fussilat a aya fɔlɔ fo ka taa se miniti 10 kɔnɔna la n'an sera ka min sɔrɔ a la nka a bɛ lase an karamɔgɔ Sherif Ahmed Tidiane Hayidara fɛ an ye min sɔrɔ tafsir kɛnɛ kan an ka jɛ an wula ye ɲɔgɔn
Nono Alib. Nono Lahoro. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله صلى الله على محمد وعلى محمد وسلم تسليما كثيرا. يعرفوا على بركة كشنا نعمة جامع وجنا بلو كربا كانوا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن كراسو دينسانو أن كراجة يغنيمو ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni ɲumankɛ fo ka taa se ɲɛwuli ma a b'a ɲini ala fɛ ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen o la o tɛmɛnen kɔ ka bɛɛ fo ni silamɛya ka folikan ye n'o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ala k'an n'a hamu nɔgɔya ala k'an sago labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'aw ye ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala k'an malo ala k'an labila ala k'an dɛsɛ ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala k'an siri danfɛ la ala kira koromay sallallahu muhammad wa ali alhamdulillah ñina sa 2026 inshallah ni la day inshallah sayyid sharif Ousmane Madane Haidara ale bolo sungolo la kasigi ka halka tafsiriya ni ode ka qur'ane wala fi aw ñira ka ñiningal la karamogo bolo ka fo mogo kana lame ka qur'ane darsu di damne da 1985 85 kana bla ñinana ro sambinani ani kele salbi tafsir ke mogo ye sambinani ani kopi depuis ñaare la alhamdulillah ala sona an bɛ ka lamɛnni kɛ ale la ka nafa n'a ye an ka nata ye o de ye wa inshallah a b'o sira kelen kan ni ala sɔnna a kan ka na kalo yi tɔ a dafa ni an ye ale yɛrɛ bɛ a ka lafiya sɔrɔ nin de la maa caman b'a ye waatiw janyana san 40 kɔ ale bɛ taa ni ka segi kɛ an ye nka ale yɛrɛ bɛ lafiya sɔrɔ min na o de ye nin sigi ninnu ye a ka ca la an bɛ durusiw de sɔrɔ ni ale ka sigiw ye i bɛ taa sɔrɔ an yɛrɛ ka lajɛli n'an ka murajaatu bɛɛ la i bɛ taa sɔrɔ an tɛ minnu sɔrɔ an ka sigi nin kɛnɛ kan an b'o de sɔrɔ n'o tɛ mɔgɔ caman bɛ yan karamɔgɔ ka kalanden na minnu bɛ san tafsiri sigi u yɛrɛ ye kuranɛ i man'o ɲininka a fɛn o fɛn na a kɔrɔ fɔli sira kan a dɔw fana y'o daminɛ kalanden caman kalala olu bolo tafsiri sira kan o fana ka ca san 20 ni kɔ ye ka se san 30 yan fanw ma o kalandenw bɛ nin kɛnɛ in kan yan alhamdulillah o la ka lamɛnni kɛ ka ale lamɛn hali bi kura minnu bɛ yen san o san i bɛ maalumatu wɛrɛw de sɔrɔ ale bolo i yɛrɛ tun tɛ se ka se minnu ma nka alhamdulillah ni ala sɔnna yan'ale seli cɛ yan an bɛna bila ɲɛfɛ k'a daminɛ yan'ale seli cɛ yan inshallah ni minnu nɔgɔyara o de bɛna lamɛn inshallah ala k'a ɲɛ ka di an ma dugawu de bɛ kɛ ɲinan sayi na sabu ani gɛlɛya caman bɛ na jamana in yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ b'a kama nin waati gɛlɛyara janko sangani min filɛ denbaya dayirimɛw tun bɛ ɲini yɔrɔ minnu na ni o ye sugu kura ye mɔgɔ caman minnu bilala dekun ni tɔɔrɔw kɔnɔ a bɛ ɲini ala de fɛ ala de ye dekun in bɛɛ lajɛlen wilibaga ye yɛrɛ bi ala k'a n'u ka dekun wuli ala k'a n'u ka dekun wuli hɛrɛ ala k'a don jamana in kɔnɔ
de kun minnu b'a kɔnɔ a wulibaga de ye ala ye yarabi ala ka wuli ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mercredi le 18 décembre 2026. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بألا تنغنيني كبو شيطان إبليس داينو تورما. بسم الله الرحمن الرحيم. ما دمني على تغبر كماي على بيني هنا لو قلتي أن الله هنا كرنغرلتي. نعم. سورة فصلت. أكوني فرافاسيا لسورة مكية أجينا كرا كما كان وآياتها آية جت دا 54 آية وبيبي آية بدورو عن النانيما. نعم. هميم هاوميم والله أعلم بمراده. تنزيل أكوني يجي فني من الرحمن kabo hina charne masabolo الرحيم mi hina dumbilen tigiye كتاب ako kalanvendo فصلت farafasiyali kera آياته aya ula قرآنا kalanvendo عربيا arabukana لقوم mogoye يعلمون minum badon bashiran annana ka kenni sojali kera ونظيرا ani baba ali kera فعارض أكثرهم nga ala son chama yu kodo فهم kasoro tigi tigi لا يسمعون kasoro tikalla melike هاي مين ha mim نعم o de ye roful muqatta'a minnu bɛ yen Naam. bana kɔnɔ ni o lasera ma ni o de ye rofu minnu talen don ala fɛ نعم tuma dɔ la i bɛ se k'a sɔrɔ kelen dama n'o ye i n'a fɔ sɔd walima qaf i bɛ se k'olu sɔrɔ yen mais tuma dɔw fana i b'a sɔrɔ fila نعم i n'a fɔ nin bɛ yen cogo min n'o ye ha mimu ye نعم tuma dɔw la i b'a sɔrɔ saba fana n'o ye alifu lam alif lam mim o y'a saba ye a naani fana bɛ yen i n'a fɔ alif lam mim ra o fana bɛ yen tuma dɔ la ale dan ye duuru ye kuranɛ kɔnɔ i n'a fɔ kɛfu ha ya o ayinu sɔd o damadɔ minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ نعم komi mufassirinaw caman ye lakaleliw kɛ a kan mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ a kɔrɔw fɔ Naam. i b'a ye mɔgɔw b'a kɔrɔ fɔ n'u ka ijtihadiw de ye u ka cɛsiri Naam. faamuw mana min kafo ka di u ma Naam. mɛ kɔrɔjɛ jumɛn b'a la o de la caman fana taara wallahu alam bi muradihi ala de b'a dɔn a ye mun don a la نعم min kɔni don fɛnw de don minnu ka bon ala yɛrɛ bolo نعم sabu ko caman ko a bɛ kale u la de o la ala bɛ kale fɛn minnu na ni ye ala ye ka sura minnu dabɔ ni kaleli ye min b'a kɔfɛ kɔrɔ de an ka intibahu kɛ ka lamɛnni sɛbɛ kɛ mun bɛna fɔ a kɔ o de la ko ala ka lahaw la ala ka la mimu la o de la a bɛ kalan jɔyɔrɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni o de ye alha walmim o la ninnu yɛrɛ k'u ta k'u sabati ka se k'u walawala an ye nin bɛ danaya belebeleba dɔ da alakira muhammad al-mustafa yɛrɛ kan k'a fɔ ci min ni o jiginna kan n'o ye nin kuranɛ ye k'a fɔ a sigilen don dɔnni dɔ kan o dɔnni dɔ ye jumɛn ye ni nin ye huruful muqatta'a ninnu yɛrɛ ye kalan cogoya b'a la mɛ ka sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ suran dɔ la a bɛ sɛbɛ sɛbɛ cogoya dɔ la mɛ a tɛ kala ten parce que huruful muqatta'a tɛ yen mɛ huruful muqatta'a don yɔrɔ min i n'a fɔ ni ye suratu bakara daminɛ lajɛ alif lam mim o sɛbɛnnen don cogo min ni ye suratu sharhi fana lajɛ i b'a sɔrɔ o cogo kelen na mɛ i t'a kala ten i b'a fɔ alam nashraha laka sadraka i y'a ye alam nashraha laka sadraka mɛ dɔ alif lam mim a kɔrɔ a bɛɛ ye cogoya kelen sɛbɛn cogoya kelen mɛ kalan cogoya kelen tɛ o la ko o yɛrɛ ko walawalali dɔn ala kira ka lakalali kɛ nin bɛɛ la ko o de b'a yira k'a fɔ fo mɔgɔw k'a dɔn
k'a fɔ dɔnni min jiginna kira kan kira bɛ ka lakalan se dɔ de fɛ fanga dɔ de fɛ o la kira ma kala maa si bolo a ma taa kala yahudiyaw bolo dɔnni sira kan a ma kala nasaraw bolo dɔnni sira kan wa hadara fɔlɔ minnu tun bɛ yen n'u ye kodɔn ni faamuw sɔrɔ kira tɛ o si kabila den ye romɛn tɛ furusu tɛ k'a fɔ k'o bɛ se k'a fɔ ko a filɛ ka faamu min bila senna bi ko o faamu kan ka sɔrɔ a la sabu a y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la o kɔrɔ a y'a tami arabu kɔrɔ o don bon arabu dun tɛ jate yɛrɛ la dɔnni sira kan kodɔn sira kan arabu tun tɛ yen bon mun y'a kɛ kira ye k'a di kira yɛrɛ ma depuis yan de kalan ni kodɔn bɛna sɔrɔ k'a fɔ siga foyi t'a la fɛn dɔ bɛ nin kɔfɛ fɛn min b'a kɔfɛ o de ye setigi ala yɛrɛ ye parce que a nana kɛ hadara si tɛ yen kuranɛ ka bilasirali ma bonya min ye wa kalan si fana tɛ yen o dɔnni tun bɛ yen kuranɛ ka dɔnniya a ma yɛlɛ min ni san cɛ o bɛɛ kafura ka di min ma ni o de ye alakiraba muhamad el mustafa o de la ninnu minnu yɛrɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ kira kana nin bɛɛ walawala k'a fɔ alif munna ha filɛ nin ye mun y'a kɛ ha ye ka mimu fana nati adama ka u bila cogoya la a ma kɛ hami ye fo ka walawala di la ni ha u mimu de o de bi i da la k'a fɔ alakiraba muhamad sallallahu ta'ala alaihi wasallam kuranɛ min dira ma ala fɛ a y'a lakala la n de kuranɛ ka mu'jiza ba yɛrɛ ye bɛɛ bɛ sabati min kan sabu n'a kun bɔra nin yɔrɔ ninnu hadara kun sabatilen don jamana minnu kan ka kɔn a yɛrɛ ɲɛ walima dɔnni kun bɛ kabila minnu kɔnɔ n'o ye kitabungew ye ko a bɔra ye mɔgɔw kun b'a fɔ ko a lakalala la dɔ fɛ o de la ka yira kosɛbɛ bon o tigi ka se ka nin bɛɛ sigi sen kan o la o b'a yira k'a fɔ et puis ne huruful muqata'a ninnu fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ kunfɛ baaraw tɛ ala ka baara ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ hasard t'a la o kɔrɔ a bɛɛ sigilen don senw de kan n'i y'a ta k'a lajɛ huruful hijaiya a bɛ bɛn mukan ani seegin ma mais huruful muqata'a ale ye nisfu de t'a kɔnɔ nisfu ni o ye 10 ani 4 10 4 huruful muqata'a kɛ 10 4 de bɛ yen ka bɔ huruful jahiya la huruful jahiya o ye mugan ni seegin min ye o la ale ye 10 4 ta i bɛ taa sɔrɔ mɔdi minnu ye kelen ye mɔdi minnu ye kelen ye a bɛ dɔ bila ka dɔ ta yɔrɔ dɔ la a bɛ dɔ bila ka dɔ ta yɔrɔ dɔ la i n'a fɔ huruful muqata'a ninnu na siinu b'a kɔnɔ mais siinu t'a la sɔɔdu b'a la mais dɔɔdu t'a la tɔw b'a la nka zɔw t'a la a kɛlen don ka tali kɛ et puis ayinu fana b'a la mais ghayinu t'a la o la qualité minnu n'i ye kuranɛ yɛrɛ ta dɔrɔn i b'a dɔn ko a ma sigi kun fɛ a taara min fɛ n'o ye ala ye i bɛ taa sɔrɔ a kɛlen don k'a ta mabdaw dɔ b'a la wa puis mɔgɔ caman bɛ yen minnu ye kuranɛ ko sɛgɛsɛgɛ ninnu sigicogo ninnu de la a dɔw nana fɔ siga foyi t'a la min ye nin di min ye nin dilan ta o de ye setigi ye. Ustaz kan an kun bɛ Bangoni Janginɛbugu la kosɛbɛ Sherifa Ahmad Tijani Hayidara siga t'a la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn awɔ inchallah kɛ ale de ye baara ninnu don dɔ kɛra an bɛ Bangoni Janginɛbugu la i y'a fɔ cogo min na formateurs bɛ former yɔrɔ min na kuranɛ tafsirkɛlaw bɛ former yɔrɔ min na yadɔ an bɛ deli k'o fɔ an ko cɛ minnu kelen filɛ tafsir kɛnɛ in kan maa minnu bɛ se ka kɛnɛ sigi u yɛrɛ ka taa tafsir kɛnɛ sigi jama in na o de ka ca ni lamɛnnikɛlaw ye an ɲɔgɔn lamɛnnikɛlaw ye ten donc maaw bɛ na ka na walandaw de ta ka n'u min k'u fa Sherifu la ka sɔrɔ ka taa fɔnɔ yɔrɔ yɛrɛ la an karamɔgɔ Seydi Sherifu Usman Madani san 40 ni kɔ a bɛ nin baara in de la a ye cɛw caman de former o cɛw dɔ ye Sherifu Ahmad Tijani Hayidara ye yɔrɔ ni mɔgɔ min Sherifu Ahmad Tijani lamɛn yɛrɛ tuma dɔ la karamɔgɔ ka tafsir ɲɛnafin t'i minɛ tuguni yɛrɛ a ma don walanda kɔnɔ kosɛbɛ nka kuranɛ tafsir yɛrɛ tɛ ɲɛ arabukan dɔnni n'a walawalali min kɔ a bɛ ka ɲɛfɔli dɔ fɔ maaw ye o kan pour que kuranɛ yɛrɛ ka kabako yɛrɛ hali minnu yɛrɛ bɛ arabukan mɛn minnu yɛrɛ tun bɛ arabukan dɔn arabudenw yɛrɛ minnu wolola arabukan kɔnɔna la olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko kabako min bɛ nin kuranɛ in na nin tɛ danfɛn
ka fɛn dilannen Cheikh Ahmed Tidiane a tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ o de yɔrɔ ale ye chercheur de y'ale a bɛ diɲɛ kalama en même temps a bɛ ɲɛɲinini kɛ kojugu ni mɔgɔ mɔgɔ ka surun Cherif la ni mɔgɔ ye Cherif dɔn i b'a dɔn ko Cherif ye chercheur de c'est à dire diɲɛ ko kura ninnu a b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a bɛ ko ɲɛɲini kosɛbɛ donc a donna o de kɔnɔna la kosɛbɛ arabukan yɛrɛ kabakoma yɔrɔ k'olu ɲɛfɔ an ɲɛna o tun ye bi tafsir daminɛ an bɛ foli kɛ a ye ani a dɔgɔw ni a balimaw ni u ka kalandenw bɛɛ lajɛlen k'an karamɔgɔ Seydi Cherif Usmane Madani Hayidara yɛrɛ fo an b'a dɔn ni Ala sɔnna yanni tile damadama cɛ a yɛrɛ bɛna ka na a ka walan ta an bɛ continuer na inchallah ni Ala sɔnna a ma an bɛ a ɲini karamɔgɔ yɛrɛ k'i lafiya ten o siga t'a la se k'a to fo kuncɛli la ka na karamɔgɔ Cherif bɛ tɛmɛ n'a ye a ko retraite tɛ baara la ko bɛɛ bɛ taa kɛ ni yɛrɛ ye a ko to an bolo o cɛ ni y'a kuncɛli waati sera n'a sɔnna a bɛ se ka na ni Ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara in timɛ amin ya rabbal alamin karamɔgɔ caman de bɛ bɔ Mali kɔ kan ani Mali yɛrɛ kɔnɔ région caman na tafsiri in k'a ɲɛnamaya depuis don fɔlɔ fo ka taa se a kuncɛli ma an ka wudu karamɔgɔ caman de bɛ yen ani karamɔgɔ wɛrɛ gansaw yɛrɛ minnu bɛna bɛn ni a ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka séjour in k'u amin ya rabbal alamin o kɔfɛ an bɛ mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ tafsiri a intégralité bɛ bɔ 4 heures du matin suguri dun kuma fɛ n'aw bɛ fɛ k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Cherifla TV kan ni Ala ni kira sɔnna an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko bɛ ɲɛ n'an bɔra an bɛ sɔrɔ ka na sunkalo kunnafoniya la an bɛna Fatumata Kamara yɔrɔ Fatumata Kamara sunkalo kunnafoniya an bɛ yɔrɔ jumɛn bi an ka bi sunkalo kunnafoniya o bɛ malo ani ɲɔ ani nɔnɔmugu ni tululen kan an ka bi kunnafoni ɲinina o ye Fatumata Konate ye an b'a fɔ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la a wulila ka don sugu kɔnɔ bi ka na ɲɔ ni malo ani ni nɔnɔmugu ni tulu lahalaya ta sugu kɔnɔ an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ. Yan kɔni a bɛ sɔrɔ dɔw bɛ sɔrɔ nɔgɔya la dɔw tɛ sɔrɔ nɔgɔya la ni y'a jateminɛ kɛ sunkalo ma surunya la san dɔw bɛ yen o y'a sɔrɔ a ka gɛlɛn ka tɛmɛ sisan ta kan ɲinan yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi parce que salon nin waati y'a sɔrɔ an bɛ ka saɲɔ feere 8,000 mɛ ɲinan saɲɔ bɛ k'a feere 5,000 ayiwa a fololen bɛ feere 6,000 mɛ a 100 kilos 50 ye 2,000 ani 500 3,000 a fololen 3,000 ye a folobali ye 2,000 ni 500 ye o ye saɲɔ ye mɛ salon y'a sɔrɔ an bɛ k'a feere 4,000 o kɔrɔ ye ko ɲinan de ka nɔgɔn kosɛbɛ a ka nɔgɔn malo ka niveau la a b'o niveau cogo kelen na salon y'a sɔrɔ malo bɛ feere a taara se ni heure tun y'a sɔrɔ an bɛ k'a feere 12,000 mɛ an bɛ don min na komi bi prix bɛɛ b'a la quoi mɔgɔ minnu bɛ yen ni u ka du yɛrɛ ye a tɛntɛnnen nin cogoya la o prix b'a dan ma mɛ min ye malo yɛrɛ global prix ye dugu kɔnɔ Gambiyaka i b'a jateminɛ komi 9,000 bon foli kɔni bɛ kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye surtout aw minnu bɛ yaala la ka prix ninnu ta pour que k'a lase mɔgɔw ma alhamdulilayi mɛ n'i ye prix selen nin yɔrɔ la n'i ye k'a sigi cogo kelen na ta nin ye faamaw ka tagabolo ye dɛ u ka tagasira de y'a to ni a nɔgɔyara ka sababu kɛ fɛn min ni l'heure comme ça b'a sɔrɔ a bɛ bɔ ka taa fan bɛɛ fɛ mais an bɛ waati min na sisan n'i ye prix sigilen yɔrɔ kɛlɛ donc faamaw de ye dan sigi olu n'a ɲɔgɔnnaw la pour que jamanadenw a ka se ka jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na mais alhamdulilah an kɔni y'a nɔ ye a san 3 de filɛ nin san o san i b'a ye salon na sini o ka nɔgɔn salon ka nɔgɔn o ye bon ɲinan fana ka nɔgɔn n'o ye bon o kɔrɔ kɔni ye a kɛcogo kɔni na faamaw de i jɔ i jɔyɔrɔ la n'o y'a to an filɛ nin prix nin na tan u yɛrɛ b'a dɛmɛ 5,000 ni 50,000 5,000 an b'a ta Bamakɔ kɔnɔ yan de nɔnɔ kɔni ale kɔni foyi in fara o kɔni kan ayi 2,000 ni 2,000 2,000 ni 400 400
kemnan bise o ko ne pirkan ko en faro o sama ko zaire te tur fana fo en faro fana wasa ki ma ko nont o kenen do boko duwar do fana bo lagine ay le kuduwar ta ale wanani difference aw do bu ñu ci mais abe ko ne jemande ambora ka lameli ni lajɛliw kɛ u ko ɲinan ka fisa dɔɔni an bɛɛ lajɛlen bɔra ka malo ni ɲɔ ale ni nɔnɔmugu lahalaya ye sugu kɔnɔ sisan nɔ ninnu dumunifɛn ninnu filɛ nin ye u nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ hadamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔna la n'a ye malo yɛrɛ ta k'a lajɛ malo bɛ dun kosɛbɛ surtout an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye malo bɛ dun yan kosɛbɛ kosɛbɛ et puis malo tɛ fɛn ye dumunifɛn ye min nege bɛ bɔ mɔgɔ la i bɛ se ka na suguya caman kɛ malo la k'a dun a nege tɛ bɔ i la ɲɔ fana bɛ o cogoya kelen na ɲɔ fana ma ka di kosɛbɛ surtout an bɛ nin kalo min na n'o ye sunkalo ye ɲɔ ma ka di nin kalo in na kosɛbɛ n'i ye sunkalo tobiliko yɛrɛ fɔ an musolakaw ye hakili bɛ taa mɔni tobili la ɲɔ de bɛ ko k'a jɛ k'a sin k'a mugu bɔ ka kɛ mɔni ye nɔnɔmugu b'o cogoya la tulu fana bɛ o cogoya la u y'a yira k'a fɔ ko ɲina balo da ka nɔgɔn ka tɛmɛ salon ko ka sabu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ mun ta balo bɔbaliya la an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ kosɛbɛ sabula an bɔra k'a ye ja la sisan nɔ ko ɲɔ ni malo da nɔgɔyara ɲina sunkalo kɔnɔ kosɛbɛ o sababu ɲuman ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw de an b'u fo k'u waleɲuman dɔn hali bi an bɛ laɲini k'u fɛ u ka se ka dɔ bɔ malo ni ɲɔ piri la cogo min na mɔgɔw ka se ka lafiya sɔrɔ o ɲɛna an bɛ an balimamuso Fatumata Konate fo Kamara wulila ka taa fɛn na ka tila ka jamana ɲɛmɔgɔw fo n'i y'a lajɛ mesure dɔw kun taara an ka jamana in kɔnɔ n'o ye balo bɔbaliya ye a kɛra sababu ye a ye nɔgɔya don jamana kɔnɔ balo gɛlɛyali dɔ kun ye balo kun bɛ bɔli min kɛ kuma ka balo bɛɛ bɔ ka taa feere an yɛrɛ bɛ tila ka taa balo san ka na i b'a ye a tɛ se ka nɔgɔya o la o y'o mesure min ta an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye nin kɛnɛ ka an bɛ tasibila kɛ ka taa suguni kura maaw bɛɛ lajɛlen ma n'a ma ɲɛ an bɛ sugu ko kumaw la an b'a dɔn baara min kɛra a ye bɛɛ degun mais ala ka ko de don ala ye fɛn o fɛn latigɛ mɔgɔ tɛ se ka bɔ yen mais maliyɛn den bɛɛ ye nin dimi ta u nɔfɛ kabini a kɛra fo bi maa si tɛ yen ko min lafiyara mɔgɔ minnu ye degun sɔrɔ an bɛ ala deli yarabi sababu ɲuman bɛ se ka na ka degun in wuli ala k'a kɛ ala ka sababu ɲuman tigiw ɲɛsin u ma ka tila ka wele bila ɲumankɛlaw ani maa minnu bɛ se k'u dɛmɛ bɛɛ k'i seko kɛ min b'a to nin tiɲɛni min kɛra u fana ka se ka minɛ yɔrɔ sɔrɔ kasara min kɛra u ka se ka hakili sigi yɔrɔ sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ka tasibila kɛ ka taa suguni kura ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ ala ka an kisi nin ɲɔgɔnna ma jahi rasul sallallahu alaihi wasallam n'an bɔra an bɛ sɔrɔ ka na an ka bi hadisul iftar kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma maa min b'an bolo o de ye an karamɔgɔ Tayiru Danbele ale de b'an bolo ni ala ni kira sɔnna ma an bɛ an munumunu ka na ale bisimila kɛnɛ kan an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Ustaz alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ala mi ala ko ka ala barakata ala mi sigi lafiya shinjina to barka mai da min jenje la da siya la ne krewe ka soli ka kan no man bayin ka na su mu wasan mu ka se ba ko ani do ni mu no sana ka jinsram wala ala fole ko fe andi awere kasro ka foli si an ka mo na fa Sheikh Usman bin Dani Hajra ya da la hereka anai amin ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen mɛ an bɛ foli lasegi i kan o hukumu kɔnɔ bi an y'a kanu n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ sunkalo kɔnɔna na sun yɛrɛ a bɛ sabati maa kan cogo di ka kɛ sunkɛla ye ala k'an bɛ sababa amin
i ka kuma la ko sun bɛ sabati mɔgɔ kan cogo di n'o de ye sun bɛ wajibiya mɔgɔ minnu kan an bɛɛ y'a faamu n'o de ye ko sun wajibiyali saritiw o kɔrɔ ye sun wajibiyalen tɛ bɛɛ kan k'a fɔ ko n ye mɔgɔ ye ko n ka sun a tɛ ten kɛcogoya dɔw de fɔra n'o dafar'i la a bɛ fɔ i ka sun nka n'o ma dafa i la hali n'i y'a kɛ ala t'a minɛ Allahu akbar o sariti fɔlɔ a y'o kɛ al-islam mɔgɔ f'i ka kɛ silamɛ ye fɔlɔ ka kɛ silamɛ ye ni sunna o ti mɔgɔ kɛ silamɛ ye mɔgɔ bɛ kɛ silamɛ ye de ka sɔrɔ ka sun i n'a fɔ kuranɛ aya nana n'a ye cogo min na ko kutiba alaykum ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kɔrɔ sun nana a fɔra de ko muminu o ye silamɛw de koyi bon mɔgɔ min tɛ o kɔnɔ o man ka sun n'a sunna a ti bali ka sun a yɛrɛ fɛ mais hali n'a sunna ala t'a minɛ bari sariti fɔlɔ o yɛrɛ min ka gɛlɛ a bɛɛ ye o ma y'ale la fɔ o la sariti fɔlɔ de ye i ka kɛ silamɛ sariti filanan o de ye alibulu o ye baliguyali de ye ni mɔgɔ baliguyala walima ni silamɛden baliguyala a bɛ sɔrɔ ka sun musomanin ka baliguya o ye n'a y'a ka laada ye dɔw ko kalo labɔ bɛɛ n'i ka fɔ cogo don n'a y'o ye sun bɛ wajibiya kan a sariya b'a minɛ i n'a fɔ a ba yɛrɛ bɛ minɛ sariya fɛ cogo min o kɔrɔ ye a kana tile kelen bila ni cɛmannin fana si sera hakɛ dɔ ma n'a y'a ka cɛya taamasiyɛnw ye olu taamasiyɛnw bɛ yen a caman na a bɛ daminɛ san 18 ka taa san 19 san 20 ninnu na komi farikolo bɛɛ n'a ka cogoya don baliguyali cogo la n'a kɔni y'a ka cɛya taamasiyɛnw ye ale fana bɛ fara sunbagaw kan tile kelen man ka tɛmɛ a kan o ninnu fɛn fila n'o ye musomanin baligulen ani cɛmannin ni ninnu baliguyara u kan ka sun anw fɛ yan nɔ a yɔrɔ in kɔlɔsilen tɛ kosɛbɛ bari i b'a sɔrɔ an ka denmisɛn caman bɛ yen a bɛ se nin hakɛ ma k'a sɔrɔ a tɛ sun yɛrɛ ɲɛ dɔn i b'a sɔrɔ n'i ye an balakaw ta surtout n'i ye musomaninw ka côté ta i b'a sɔrɔ a baliguyalen don mais tant que a ma taa cɛla la ba t'a dɔn ko sun wajibiyalen don a kan o yɛrɛ t'o jate o t'o ka programme na o la ale b'a lajɛ sisan hali ni finiko cayara don min a b'a fɔ sini i ye finiko ye i kana sun ale b'a ye ale ka finiko nin ka gɛlɛ ale bolo den ka sun ye ala ka hakɛ o de ale ta ka gɛlɛ o ye dɔw ta ye n t'a si dɔn ye dɔw ta ye n b'a si dɔn mais n bɛ n ta de kɛ o nin bɛɛ ye fili ye an ka baara kɔnɔ cɛmannin fana bɛ ten kuma dɔ la baara giriman dɔw bɛ yen n'o bɛ sen na a bɛ fɔ a ko a ka sun to yen o baara in kama nin bɛɛ ye fɛn ye min ni fili b'a la ale dun a fɔra ko baliku de don n'i dun baliguyala sariya la n'i ye tile kelen bila kɛfara de bɛ wajibiya i kan i ka misikina 60 dumuni walima i ka jɔn dɔ ka hɔrɔnya walima i ka kalo 2 sun ka tugu ɲɔgɔn na misala saba in na i bɛ kelen de ta n'i ye kalo 2 ta sisan e ye musomanin ka sun bali i ka don dɔ baara kama o tile kelen de ka kan ka sara kɛfara la kalo 2 sunkalo kɔnɔ e ye o ɲɔgɔnna joli kɛ a ka ca donc n'o sera tile 3-4 ma dɔrɔn o tile kelen bɛɛ o bɛ sara kalo 2 n'a dun ma sara diɲɛna ya lahara bɛ sara de Allahu Akbar o fɔ an balakaw k'o yɔrɔ lajɛ falakaw fana k'o yɔrɔ lajɛ u ka cɛmaninw ka côté la bon ni mɔgɔ fana walasa i ka se nin yɔrɔ ninnu na sariya b'a ɲini den masa de fɛ i ka den entraîner sun na fɔlɔ ka kɔn balikuyali yɛrɛ ye i b'a sɔrɔ kabi sariya bɛ min fɔ a la kabini a bɛ san 8 san 10 ninnu hakɛ i bɛ to k'a don sun na dɔɔni dɔɔni k'a dege sun na dɔɔni kabini a bɛ suguri dun n'i y'a dɔn mɔgɔ kolo gɛlɛn tɛ bari denmisɛnninw kolo ka gɛlɛn ɲɔgɔn ye ni midi sera a bɛ se ka sun tigɛ bari ale ta tɛ diyagoya ye o n'a tɛmɛn'o kan a bɛ sun don a b'a tigɛ seli fana a bɛ t'o la a bɛ sun don a b'a tigɛ lazara fo a bɛna se ka tile kelen yɛrɛ sun bon n'i ye den ta ten san 8 ka se san 10 ma 11 12 a bɛ taa se 14 15 ma yɔrɔ yɔrɔ farikolo bɛ digi a la mais a caman na o tɛ kɛ masa caman fɛ a bɛ to a yɛrɛ ma masaw bɛ denw t'u yɛrɛ ma o man ɲi n'o kɛra a bɛ kɛ kojugu ye
bari n'a kɔrɔbaya la e bɛna wajibiya kan ko i ye silamɛden de f'i ka sun bon n'a kɛra ten a bɛ diinɛ nege bɔ den yɛrɛ la a kun t'a si dɔn mais sisan de a kɔrɔbayalen ni e de nana a karaba k'a bila la bon a bɛ diinɛ nege bɔ den na surtout sun o la sun kanubaga man ca den dɔw fɛ bon ni a sunna fana i b'i hakili to a la k'a kɔlɔsi n'a bɛ sun tigɛ i b'a laja walasa a ka se ka timinadiya a fɛ nin bɛɛ de b'a la mais i b'a sɔrɔ an ka den dɔw bɛ yen sun yɛrɛ gɛlɛya fɛ lajali t'a la kama ale b'i jɛn walima a k'a kɛ kɛko juguya ye n'a sunna n'a fɛrɛla ji la yɔrɔ min na a b'o min walima n'a fɛrɛla dumuni na yɔrɔ min na a b'o dun bon o la fɛn ninnu na n'i bɛ den bila tiɲɛ don silamɛya ye tiɲɛ de ye mais lajali ninnu n'a ɲɔgɔnnaw o b'a ja bon denmisɛnnin fana ka dumuni ko fana na c'est-à-dire n bɛ ka yɔrɔ fɔ walasa a ka se ka faamu k'a walawala a ka se ka faamu walasa denmisɛnnin ka se sun na kɛcogoyaw caman n ye dɔw fɔ ka ban bon n'a sunna n ye lajali min fɔ sisan i b'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔw bɛ sun lajali n'i ye o kɛtɔ ye du dɔw kɔnɔ fɔ sundonnaw dama a bɛ fɔ sisan ni bi wula in na salati de bɛna kɛ suntigɛ la sɛfan de bɛ k'a la o n'a ɲɔgɔnnaw mais a bɛ fɔ ko maa o maa ma sun e sen t'a la bon n'o kɛra i b'a ye denmisɛnnin dɔw bɛ yen n'o sɔmin'o la tile kelen tile fila ale fana bɛna sun bari ko n'i ma sun k'i tɛ duman sɔrɔ bon o bɛɛ ye fili ye baara kɔnɔ ni hali ni sundɔnnaw ta kɛra tuma dɔ la u fana ta in ka lajɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma o la sabanan o ye ali akulu hakilitigiya mɔgɔ min ni hakili t'a la sun tɛ wajibiya kan o dɔ ye i n'a fɔ fatɔ walima mɔgɔ kirinen walima mɔgɔ sulen walima naloma i n'a fɔ a ka ca an fɛ yan naloma ko nin ka ca i b'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔ bɛ farikolo ka bon si yɛrɛ ka kɔrɔ mais hakili tɛ o la masa k'i hakili to a la a kana na den karaba k'a fɔ a ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ ka sun n'i ma sun i tɛ n ka dumuni kɛ yan bon ale hakili tɛ yen o silamɛya bɛ baara kɛ ni hakili de ye hali kuranna kɔnɔ ni silamɛya b'a ka sɛbɛnna kan fɔ a bɛ kuma ko hakilitigiw bon n'o tɛ yen dɔrɔn wajibi tɛ a kan hali n'a si ka kɔrɔ san bi hakɛ la sun tɛ wajibi a kan ala ka hakili ɲuman d'a ma a naaninan a tɔharatu min damayil haidi wa nifas o de ye muso o ka saniya ka bɔ joli fila in na n'o ye laada joli ani bange joli ye n'o dɔ la kelen y'a sɔrɔ a bɛ sun to yen ni a ka laada bɛ sen na ni laada hali n'a bɛnna sunkalo kɔnɔna ma n'a kɛra bi a bɛ bi tɔ sun tigɛ a bɛ sun fana jɔ la fo ka taa se tuma min na ni laada ta sira fana ka kɛnɛ o la joli jɔra a jigin don walima o dugujɛ a bɛ sun daminɛ o la mais k'a fɔ de ko a ka laada k'a b'o makɔnɔ an ka tile 40 ma dafa fɔlɔ a bɛ tan ayi o t'a la sariya bɛ joli de lajɛ n'a bɛ fɛn wɛrɛ lajɛ o kɔfɛ o ye kɛnɛya sira de an balakaw ka fanfɛla fɛ a duruna al ikamatu fala yajibu alal musafir kɔrɔ ye mɔgɔ min sigilen don n'a tɛ taama sira kan sun bɛ wajibiya o kan nka n'i bɛ taama sira kan sun bɛ bi ka bɔ i kan mais kuranna bɛ yɔrɔ dɔw fɔ a la sun aya la a b'a fɔ aya la ko k'a sɔrɔ ko ni a b'a fɔ taamaden n'i bɛ taama sira kan walima ni bana b'i la i ka sun bila nka a b'a fɔ aya la yɔrɔ dɔ la laban na ko k'a sɔrɔ n'i kun sunna k'o de hɛrɛ kun ka bɔ i kan o kɔrɔ ye taamaden n'i bɛ taama sira kan taama fɔlɔlama de kun ye degun ye o de la sariya ye nin fɛn in ta ka don a kɔnɔ ko n'i bɛ taama sira kan k'i ka sun to fɔlɔ n'i kun bɛ taama ka taa dugu walima jamana i bɛ taama sen na walima fali la walima so n'a ɲɔgɔnnaw a taamaw kun ka gɛlɛn dugu ni ɲɔgɔn cɛ ka jan o gɛlɛya kama sariya ye sunko fɛkɛya u kan ko n'i bɛ taama sira kan i ka sun to yen mais an bɛ bi min na i bɛ bɔ yan nɔ fɔ Maka sɛgɛn t'a la
a caman na sɛgɛn t'a la mais sariya ye mɔgɔ yɛrɛ to i ka kiyaru la ni mɔgɔ min ko o bɛɛ kɔfɛ ne bɛ bɔ yan ka taa maga avion na ko tiɲɛna taamaden sun binna ka bɔ a kan ko n bɛ sun to yen baasi foyi t'a la mais ni kun sunna o de kun ka ɲi sunbali ye tant que ni degun t'a la o kɔfɛ a wɔɔrɔnan a sihatu fala yajibu ala maridin o ye kɛnɛya ye ni ka kɛnɛ de bi sun ni man kɛnɛ sun bi bi sun ti wajibiya banabaatɔ kan a yɔrɔ in n ka kan ka filɛ mɔgɔw fɛ bari nin waati na i b'a sɔrɔ ni sunkalo sera tan mɔgɔ caman b'a fɔ furudimi bɛ n na biyɛndimi bɛ n na tiɲɛ de don a bɛ se ka kɛ a b'i bali sun na mais mɔgɔ caman bɛ yen n'o kun ye a ɲɛ sigi a dɔw la i kun bɛ se ka sun n bɛ k'o fɔ min fɛ sunkalo ti cun mɔgɔw kan n'an ɲinɛn ta kɛ san wɛrɛ ta bɛ kɛ dati min na o dɔnnen don donc furaw bɛ furaw la a bɛ farafin fura la a bɛ dɔtɛ fura la e yɛrɛ b'a dɔn ni ye nin utiliser kalo kelen kɔnɔ kalo fila kɔnɔ sunkalo ɲɛkɔrɔla la ka kɔn sunkalo ɲɛ ne bɛ se ka sun ni n ka furudimi walima biyɛndimi mais kuma caman na mɔgɔ caman t'o lajɛ dɛ fɔ sunkalo yɛrɛ selen kuma min na dɛ a bɛ sɔrɔ k'a wuli k'a jɔ de ko nin bana in de bɛ na mɔgɔw ka kan k'o yɔrɔ de lajɛ bari fɛn o fɛn ko ala ka baara kɔni o sɛgɛsɛgɛli b'o ala kelen yɛrɛ n'a ka mɛlɛnkɛw de bolo kan'a fɔ k'i bɛ mɔgɔw lajɛ o la o la fo mɔgɔw k'a dɔn ko nin fɛsɛ kelen kelen bɛɛ bɛna ɲininkali de bɛna kɛ nin dalilu de bɛna jɔ mɔgɔ caman de kan ala ka hakili ɲuman d'a ma donc mɔgɔw k'u hakili t'o la ala k'a ɲɛ ka d'a ma nin de ye sun wajibiyali sariyaw de a wajibiyalen don mɔgɔ damadɔ minnu kan o la an karamɔgɔ an ka ɲininkali filanan bɛ boli fɛn min na sun yɛrɛ a farida ye jumɛn ye tɛ taa min kɔ sun farida o ye fɛn saba de a fɔlɔ ye a niyatu n'o ye ŋaniya ye n'o de ka gɛlɛ a bɛɛ ye ka ŋaniya siri ka sun ŋaniya siri ŋaniya dɔ bɛ siri yanni sunkalo ka se k'a fɔ ala n y'a ɲini fɛ ni i ye n farikolo kɛnɛya ka bɛn ni ɲinɛ sunkalo ye n b'a kɛ o ŋaniya siri nka ni kalo yɛrɛ yera su fɛ de ŋaniya de bɛ siri ŋaniya de ka gɛlɛ fɛn bɛɛ komi an ka kiraba b'a fɔ kisi nɛ b'a ma ko innamal a'mal binniyati ko ala bɛ jɔn ka baara lajɛ ŋaniya de fɛ wa sun ka ŋaniya ko yɛrɛ de ka gɛlɛ o ka jugu batoma fɛn caman ye sun tiɲɛ dɔ man di ni ŋaniya in tɛ o la o de ka gɛlɛn fo ŋaniya ka siri sun na an ka kira kisi nɛ b'a ma a b'a fɔ a ka hadisi dɔ la ko man lam yubayyiti siyama fil layli fala siyama lahu ko ni mɔgɔ min ma sun ŋaniya siri ka bɛn sufɛla fɛ ka kɔn fajiri ɲɛ ko sun t'o tigi ye o kɔrɔ ni ŋaniya tɛ yen sun tɛ yen k'a fɔ de ko n ye dugu jɛ n ma dumuni kɛ n ma ji min o tɛ sun daga mɔgɔ ye fo ŋaniya ka siri a yɔrɔ in ka gɛlɛ a bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ mais mɔgɔw ka u hakili ma dɔn a fɛ ka gɛrɛ a dɔnbagaw la u ka se k'a ɲɛ dɔn a bɛ n'a fɔ kalo jɔ cogo la hali ɲinan kalo la a bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ i b'a sɔrɔ kalo kunnafoni di cogo la dɔw bɛ kunnafoni sɔrɔ kabi dugu jɛlen fo dugu jɛlen u bɛ kunnafoni de sɔrɔ bon ni dugu jɛra sariya b'a f'i ye ni dugu jɛra i n'a fɔ 10 heures waati 8 heures waati e bɔra kalo kunnafoni ko kalama n'o y'a sɔrɔ i ye dumuni min dun o ye gɛrisigɛ ye mais i bɛ dumuni jɔ o cogo la k'i yɛrɛ minɛ tile tɔ kɔnɔna na o tile kelen min fana kɛra i bɛ tila k'o fana sara e b'o sara mun kama bari i ye tile tɔ kɛ min kan n'i ye kunnafoni dɔw don kɔnɔna na i ma ŋaniya siri ka bɛn n'a su ye ŋaniya daɲa kama o don tile kelen t'i jate a b'i fɔ i ka segin a kan k'a sara ni sunkalo tɛmɛna ŋaniya daɲa kama o la ŋaniya ye fɛn in bɛɛ de ye ni o tɛ yen sun tɛ yen ala b'i jɔn bɛɛ ka sun lajɛ o fɛ i n'a fɔ an ka kitabu dɔw bɛ na n'a ye a bɛ alajɔnw ka sun alajɔn dɔw ka sun fɔ olu ka sun ko olu mɔgɔ tɔw ta tɛ kelen ye u b'a fɔ olu ma ko arabakantigiw ko kawasul kawas i n'a fɔ n'i ko bamanankan ko dankelenw na dankelen olu bɛ sun ni u dusukun ye kɔngɔ ni minɔgɔ dama tɛ kitabutigi b'a f'i ye ko n'olu olu dusukun de bɛ contacter ala de la u ka sun bɛɛ kɔnɔna na ni dusukun ye ala bila saga min na olu bolo u ka sun tiɲɛna de Allahu akbar
anw ta a caman na n'anw ɲinɛna ka ji min walima n'an ye ɲinɛna ka kɛnɛ kan k'o dɔ kɛ mais olu ta bɛ baara dusukun de la olu de ye minnu ka su ye ko kawasu de o la ŋuniya ye fɛn bɛɛ de ye jɔn yɛrɛ bonya ni bonyabaliya ala bolo ŋuniya in dɔrɔn de don Allahu akbar o la filanan o de ye al-imsak an kulli al-muftirati sun donna k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ sun tiɲɛfɛn bɛɛ ma fɛn o fɛn bɛ sun tiɲɛ diɲɛ na i yɛrɛ kɔlɔsi o bɛɛ la o kana n'i ka sun tiɲɛ ale yɔrɔ in de ka gɛlɛn ŋuniya kɔfɛ ka tɛmɛ fɛn caman kan sun tiɲɛfɛn o ka gɛlɛn o de bɛ mɔgɔ caman mako sa o de bɛ mɔgɔ caman bila kɔngɔ minnu fu la ani minɔgɔlaminɛ fu la komi an ka kira y'a fɔ cogo min na kisi nɛɛ b'a ma ko nin yɔrɔ wɛrɛ t'ale ka mando dɔw la fo n'a bɔra kɔngɔrɔminɛ ni minɔgɔminɛ dama na mɔgɔ o dun ka ca bari sun tiɲɛfɛn na a bɛ fɔ ko i kana dumuni kɛ i k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ fɛn minnu ma dumuni kɛ b'a la i kana dumuni kɛ i kana ji min i kana jimanw ninnu kɛ n'o ye kafoɲɔgɔnya ninnu ye ka sɔrɔ kana se minnu ka gɛlɛ a bɛɛ o ye ɲɛ ni nɛn ninnu ye o de ka gɛlɛn nin bɛɛ ye mɔgɔ caman bɛ yen o bɛ sunkalo bɛɛ kɛ a tɛ dumuni bila a da tile fɛ a bɛ sunkalo bɛɛ kɛ a tɛ ji min mais n'a nana se nɛn ni ɲɛ ma mɔgɔ caman b'i sen bɔ sunko la mɔgɔ bɛ sa wallahi o mɔgɔ de ka ca ala k'an kisi mɔgɔ ka kan ka siran ɲɛ jango Bamakɔ yan Bamakɔ yan sun minɛ ma nɔgɔ wallahi i ɲɛ ka yeli i bɛ fɛn dɔw ye o yɔrɔ bɛɛ o ye ka o don sun tiɲɛni ye haramu fɛn dɔw bon o dun kɛn bɛ ka Bamakɔ fa n'i bɔra k'i jɔ kare kɔnɔ i bɛ dɔ ye o misaliya dɔ ye musow ka suturaw cogo ye suturaw dafalen tɛ bon o dun bɛ fan bɛɛ fɛ et puis jɔnni ka sutura musow de don anw yɛrɛ denmusow n'a musow de don nin ye balawukoba ye anw fɛ yan mais mɔgɔw k'u kɔlɔsi a la bari min denmuso don a yɛrɛ bɛ ka sun mais fo ale k'a dɔn ale bɛ ka sun mais a denmuso kɛlen filɛ ka dɔw ka sun tiɲɛ a bɛ tila k'o jurumu bɛ tila ka sɛbɛn a la ala ti jɔn tunu i ye min kɛ i bɛ sara o de la dɔw muso fana kɛn bɛ ka mɔgɔw ka sun tiɲɛ kare kɔnɔ sugu kɔnɔ ka taa n'u ka sutura lankolonya de o la hakili ka to nin bɛɛ la e bɛ k'i yɛrɛ ɲini cogo min na i ta kana tiɲɛ a ɲuman ka sɔrɔ sun donna bɛɛ mako b'a la ten o la hakili ka to a la ɲɛ ka yeli la bon ɲɛ ka yeli fana na an bɛ segin ka na an ka actualité in na n'o ye téléphone ye téléphone bɛ sun tiɲɛ n'a kɛ fɛnw ye n'a fɔ TikTok komi bɛɛ b'a sidɔn cogo min na fɛnw b'a la min b'a kɔnɔna na a filɛbaga bɛɛ b'a dɔn TikTok kɛla bɛɛ filɛbila bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen o dɔw filɛko kelen hali n'o bɛnna sɔgɔma 6 heures ma o y'i ka o don su tiɲɛnen ala k'an kisi o la mɔgɔ kan k'a lajɛ ka jɛni n'o kɔ ten sa i ka sun kama n'i jɛna olu kɔ i ka sun baraji dafalen sɔrɔ ni ala sɔnna o la mɔgɔw hakili ka to a la inshallah a bɛ faamu waati cogoya kama an bɛ sɔrɔ ka na sunnaw la n'a sɔrɔ ni farida ninnu dafara an ka farida tɔ dafa sunna kɔnɔ ye ni ala sɔnna sunna kɔnɔ ka na sunnaw la farida bɛɛ kuma dafa a sabanan de tun ye ka sun daminɛ fajiri kɛnɛ cili la ka se tile binni ma sun bi daminɛ ni fajiri sera anw fɛ yan mɔgɔ caman bɛ ta sɔlatu de fɛ ni misiri welila ni sɔlatu fɔra komi o ye misiri weleli ko laban ye tiɲɛ don sɔlatu bɛ fajiri kɔnɔ mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen o bɛ jan da a essayer ka jan da ala la ni a yɔrɔ ye n'a fɔra ko ni sɔlatu welila ko o ye suguridun jɔlen ye o kɔrɔ ye fajiri sera ale b'i kulo mada de misiri laban min misiri min bɛ sɔlatu wele kɔsa fɛ dɛ ale b'o de jateminɛ o de y'ale ta ye o de y'ale ta ye o de ye fili ye i b'a lajɛ sariya ma sɔlatu ta in haramuya quoi bɛɛ n'i ka jateminɛna de don mais i kulo bɛ fo sɔlatu fɔlɔfɔlɔ min na i kulo la o ye ka misiri o ye bagadaji misiri o ye bangoni ta ye o de ye ka sunkalo suguri jɔlen ye mais e ka misiri min b'i kɔrɔ walima ninnu ka misiri min b'u kɔrɔ k'a fɔ e b'o makɔnɔ o t'a la mɔgɔ nin bɛɛ kɛbaga bɛ yen o la hakili ka to nin bɛɛ la siga t'a la donc u sun bɛ to o cogo la fajiri la fajiri mana se fo ka taa se tile binni ni tile binna
o ye sun jɔli i n'a fɔ anw fɛ yan ni gɛlɛya cira o ye sun tigɛli Ala k'an bɛɛ sababa amin amin an bɛ sɔrɔ ka na a sunnaw la sun sunnaw bon la sariya y'a bila sunna y'a place la n'i m'a dun baasi t'a la mais n'i y'a dun i k'a dun ni fɛn wɛrɛ t'i la o de ka ɲi i k'a to yen mɔgɔ minnu bɛ to ka a fɔ dugu jɛra ma suguridenw ne ma sun o ye fili baara de ni dugu jɛra k'a fɔ ko sunjalan bɛ don hali n'i ka sunkalo bɛɛ ko la foyi t'a la o la tant que e ka sunkalo ŋuniya sirilen de don ni i ma se ka kunu ka bɛn n'a ye walima dumuni ko a mana kɛ fɛn o fɛn ye ko dugu jɛra k'a sɔrɔ i ma dumuni kɛ i ka sun b'a nɔ na inshallah an bɛ taa ni filanan ye waati bɛ ka boli an nɔ filanan takiru akili sukur o de ye suguridun lasumani ye o kɔrɔ n'i bɛ suguri dun suguri dunni lasumani bɛ daminɛ minnu waati ninnu na ka taa se fɔ fajiri magoya na i k'a bila o waati la o de cɛ ka ɲi k'a fɔ i b'a dun su daminɛ na ka sɔrɔ k'i da o la min cɛ ka ɲi o ye hadisa dɔw bɛ na n'a ye kira nɔ na kisi nɛ ba ma ko kira tun bɛ suguri dun fɔ waati laban a hadisa kuma dɔw la u b'a fɔ ko u ye sugu delila ka suguri dɔ dun kira fɛ min tun bɛ u tilalen ni fajiri cɛ ko i n'a fɔ ni mɔgɔ min ye aya 50 kala o furancɛ hakɛ o kɔrɔ a tun bɛ gun fajiri la o ye kira ka baara ye o kɔrɔ ye ko o de ye fɛn cɛ ɲuman ka tɛmɛ min y'a dun su kun fɔlɔ kan a sabanan tajilul fitr o de ye ni suntigɛ sera dɔrɔn kabi gɛlɛn ka ci i k'i sun tigɛ i kan'o yakara o yakarali tɛ jurumu ye mais min ka ɲi ni baraji b'o la o de ye k'a teliya hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ ji dɔ kunna i n'a fɔ an balakaw i bɛ ji ta yɔrɔ la gɛlɛn tigɛla k'i to robinet da la i bolo fa i k'a k'i da o y'i ka sun tigɛli ye a bɛ kira nɔ ko ma sɔlila nabi sallallahu alaihi wasallam katu salatul magriba hatta yuftira ko kira ma deli ka fitiri seli hali siɲɛ kelen na fo k'a sɔrɔ a sun tigɛlen don k'a fɔ de k'i bɛ i seli fɔlɔ ka sɔrɔ ka sun tigɛ fo n'a kɛra darula ye n'o ko nin tɛ n'i b'i yɛrɛ sagoya la ko sun tigɛ fɛn dɔ b'i bolo i bɛ i sun tigɛ teliya la kabini i ka bɔ a kunnafoni kalama o de ye sun sunna dɔ ye a naaninan al iftar ala ratibin i k'i sun tigɛ fɛn kɛnɛ dɔ la bon fɛn kɛnɛ in na ale fɛn kelen kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ a la i bɛ se ka ko fɛn kɛnɛ ka ca an bolo salatiw bɛ yen pɔmuw bɛ yen namasaw bɛ yen tamarow bɛ yen o n'a ɲɔgɔn caman mais kitabu ye kira ka hadisu min di a ko iza aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu barakatun fa in lam yajid falma'u fa innahu tahur kira ko ni aw bɛ fɛ k'a sun tigɛ n'aw ma dɛsɛ k'a y'a jija a k'a tigɛ tamaro la ko i k'a dɔn barika de bɛ tamaro la o kɔrɔ tɛ k'a tɛ tigɛ pomme na walima fɛn wɛrɛ ko ni mɔgɔ ma tamaro fana sɔrɔ k'i k'a tigɛ ni ji ko ji sanuyani de a bɛ dusukun sanuya n'i y'a bila i kɔnɔ a bɛ dusukun sanuya o kɔrɔ ye kira mago bɛ nɔgɔya de la mais ni kira tun ko sisan ko pomme a tun bɛ gɛlɛya se dɔw ma mais tamaro ko ka nɔgɔn da nɔgɔ b'o la n'i m'o si sɔrɔ ko jisuma et puis fɛn min de don fana tamaro barika b'a la n'i m'o sɔrɔ ji min bɛ yen ko a bɛ dusukun nɔrɔ a sanuyalen don o kɔrɔ ye ko in tɛ ko gɛlɛn nka dɔw b'a gɛlɛya u yɛrɛ kan ni sun tigɛ fɛn suguya caman ye a duurunan a du'a indal iftar o de y'i ka dugawu kɛ sun tigɛ kuma fɛ i kɛlen kɔfɛ ka tile bɛɛ kɛ kɔngɔ ni minɔgɔ la tan k'i yɛrɛ tinɛ bɛɛ to yen ala kama bari o dugawu in na komi kira b'a fɔ a b'a ka hadisa dɔ la ko inna lis-sa'imi inda fitrihi da'watan la turad ko suntigɛla ni mɔgɔ ye tile kɛ ka sun kɛ ala kama a kɛcogo ɲuman na ko n'a ye dugawu min kɛ a tɛ sigi o kɔrɔ a tɛ bi n'a ye n ko fɔ ala b'a jaabi mais bi sharti ni o y'a sɔrɔ i ye sun don a don cogo la dugawu min ka kɛ ni nɛ min ye nɛ in ye ala tinɛw to tile kɔnɔ siga t'a la ɲɛ min b'i kun ala a ye ala tinɛw to o la i bɛ min fɔ ala bɛ sɔn ala sɔnna ma
n'a sɔrɔ a bɛ faamu a bɛ faamuya kosɛbɛ donc o dugawu a ye dugawu min bɛ o la mɔgɔ caman bɛ min fɔ Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna o de bɛ kitabu caman kɔnɔ dɔwɛrɛw bɛ yen minnu tɛ hali o ye mais o ye mɔgɔ min bɛ se arabukan na ye n'i tɛ se o la i bɛ se kan min na déjà e ye sun tigɛ ka ban mun hami b'e la n'i bɛ fɛ k'o fɔ dali masa yɛrɛ ye o kɛra bamanankan ye o kɛra filakan ye o kɛra marakakan ye o min mana nɔgɔya i yɛrɛ ma donc a ye wajibiyalen tɛ ko f'a ka fɔ arabukan na wa a t'i n'a fɔ arabukan ta in ne ka di Ala ye walima k'o de minɛ ka di ka tɛmɛ tɔw kan i bɛ min fɔ i kan na dɛ i ka kan na dɛ o de sabatilen don o de ye sɛbɛya ye i bolo i concentrelen don de kan ka tɛmɛ arabukan in kan bari caman bɛ arabukan in fɔ a t'a kɔrɔ dɔn bon i tɛ fɛn min kɔrɔ dɔn e tɛ se ka concentrer o ka kan ye o la a duurunan de ye dugawu ye n'o de ye suna yɛrɛ laban ye n'a sɔrɔ a bɛ faamu a bɛ faamuya kosɛbɛ an karamɔgɔ Tayiru an ka waati kɔni gunna nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ ɲɛfɔlen kɔfɛ foli jumɛn bɛ ani kuma kuncɛ bɛ kuma ka da nin kan ayiwa Ala k'an bɛ saba ma kuma kuncɛ kuma na o ye sunkalo in na an k'an janto a la kosɛbɛ sunkalo ye karamɔgɔw bɛ fɛn caman fɔ a kan k'a fɔ sunkalo ye yafa kalo ye hinɛ kale de don Ala ka fɛn caman bɛ sunkalo kɔnɔ bon mɔgɔw ka cɛsiri boloda i bɛ se fɛn o fɛn na i k'o kɛ sunkalo in kɔnɔ walasa i ka se ka jɔyɔrɔ qualité dɔ sɔrɔ Ala kɛn bɛ ka dɔw kɛ mɔgɔw ɲɛ diɲɛ kɔnɔ ani lahara sunkalo kɔnɔ o dɔ kana na taa k'i to mais min ka gɛlɛ a bɛɛ o de ye tinɛw tuli mɔgɔw k'u janto la komi sun tiɲɛfɛnw na an da ma se o bɛɛ i n'a fɔ da ka fɔliw i da bɛ minnu fɔ mɔgɔ kɔrɔfɔw ni nkalontigiw janga to ninnu na olu de bɛ sun tiɲɛ caman mago sala o ye o la kuma laban na o ye ka foli kɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na aw yɛrɛ tele baarakɛlaw an bɛ aw yɛrɛ fo a ka baara ɲuman na a bɛ ka anw karamɔgɔw dɛmɛ an ka baara de la aw de bɛ kɛ sababu ye k'an ka laɲiniw se yɔrɔ dɔw la ni kun y'a dan an yɛrɛ ma a tɛ se an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ an n'a bɛɛ ka sɔrɔ an ka belebele fo Sherifu Usumani Madani Hayidara Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ale fo da sɔrɔ man di ale fo da sɔrɔ man di sɔngɔ dɔ bɛ dɔ fɔ a la k'a tɔ to Ala ka hakili ɲuman d'a ma k'an ka président fana fo an ka comité président anw bɛ Moribabugu commune de fɛ an ka comité sikɔrɔ de a président de filɛ Ablaye Kulubali Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen Ala ka laɲiniw sabati Ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman d'a ma Ala ka musakaw bɛɛ nɔgɔya kira kanu ko sallallahu alaihi wasallam wasalim Ala ka dugawu minɛ Ustaz Tayiru an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn nin dakuruɲɛ fila ni bilasirali ninnu na o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka an tulo kɛ tulo kunnadi ye k'u minɛ ka baara kɛ ni a ye ka président yɛrɛ fo komi n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ Moribabugu la ni Moribabugukaw nana ka na an datigɛ ka baara ninnu don hakili la o kɛra a kɛcogoya de la ni Ala ni kira sɔnn'a ma an bɛ dugawu kɛ sigi wɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na o hukumu kɔnɔ an bɛ limaniyaw ladɔnniya k'a fɔ sɔnni an bɛna nɛgɛjuru siraw labila u ye u ka se ka labɛnw sɛbɛti yan'o cɛ an bɛna taa cuisine na an balimamuso Aminata ale kɔni ka wulikajɔ na ka cɛsiriw la a sera ka wulikajɔ kɛ ka se an baw ma mɔniko sira kan mɔni bɛɛ tɛ se mɔni dilan na dɛ i bɛ mɔgɔ caman ye pɛlɛ-pɛlɛ ni dumuni caman dilan na n'a fɔra ko mɔni dilan bɛɛ tɛ se a man gɛlɛn ma ayiwa baasi tɛ mɔni dilan jamana saba ninnu kɔnɔ a baaraw bɛ cogoya min na musokɔrɔba bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kan o la an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ an bɛ tila ka segin ka na ni Ala sɔnna ma. Sɔgɔmadolo émission kanumɔgɔw aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma aw ka jɛmukan kura don n'o ye les plats de l'AES les plats de l'AES ale bɛna kɛ jamukan ye rubrique ye min bɛna AES plat n'o ye Mali ye Burkina ani Niger olu filaw seko ni dɔnko dumuniko ta fanfɛla la k'o bɔ k'o yira a tobicogo a bienfɛw a bɛ min lase adamadenya buna adamaden yɛrɛ ma k'o yira aw la émission in kɔnɔna na ne ba ye ni sɔgɔma ni sɔgɔma somɔgɔw don Ala ka hɛrɛw caya an bɛ Ala fana k'a barikada Sirifila TV mɔgɔw nana an ɲininka sɔgɔmada in na a ye se dumuni dilancogo fɔlɔfɔlɔ ta hali n'a bɛɛ ma se ka k'a la an bɛna kɔrɔlen dɔw ɲɛfɔ jama ye n'o ye an bɛna mɔni de kɛ saɲɔ mɔni
mɔnikuru in bɛna kɛ ni saɲɔ ye saɲɔ mugu a bɛ kɛ ni saɲɔ mugu de o tuma o fana bɛ filen kɔnɔ a fɔra n'an bɛ baara o baara kɛ an ka fɔlɔ ala tɔgɔ la k'a fɔ o de bɛ barika don a la n'o ye bisimila ye awɔ nafa jumɛn de bɛ mɔni na mɔni nafa min b'a la sɔgɔmada fɛ daraka n'i ye mɔni min kumu de bɛ kɛ mɔni na kumu ninnu fana min ka di min ye ani a bɛ période min na lemurukumu dɔw b'u k'o ta la parce que bi ne bɛna lemurukumu de kɛ n ta la dɔw bɛ ntomi k'a la dɔw bɛ zira k'a la dɔw bɛ dabilenni k'a la fɛn fɛn tɔgɔ ko kumu o bɛɛ bɛ se ka kɛ mɔni na a b'a to kɔnɔ tɛ ja a b'i fari lafiya ayiwa barika b'ale fana na parce que ɲɔ don awɔ ni sisan tɛ angɛrɛba t'ale la ale ka ɲi awɔ a mɔnikuru a kisɛ bɔli teliyara yɛrɛ de ne ba ka souvenir ye nin ala ka hinɛ a la n'ale tun ye mɔni yɛrɛ kɛ a b'a gosi bololanɛgɛ min b'a tigɛ la o bɛ filen fɛ an bɛ wuli ka dɔn kɛ a nɔfɛ sɔgɔmada fɛ hakili jiginn'o la bi ala ka hinɛ ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na kumu mugu bɔra produit chimique b'a la nin dun ye yiri yɛrɛ yɛrɛ den de ye n'i ye nin yɛrɛ yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ kɛ k'i ka mɔni kɛ o de nafa ka bon farikolo la o de fana ka ɲi a wulila daga wulila bismillah bismillah ni mɔni fana bɛ kɛ daga la a tɛ girin-girin ka cɛ ka k'a la n'i ye boloɲa kelen k'a la i b'a lamaga n'o ye dɔɔnin awɔ an b'a lajɛ fɔlɔ o y'an ka mɔni n'a ka d'an ye an b'a soli k'a kɛ filen kɔnɔ n'a ka d'an ye an bɛ se k'a ta ka yɛlɛma a la nka fɔlɔ an tun b'a soli de donc an b'o solili de kɛ bisimila i bɛ dumuni de sigi i bolo kɔfɛ o tuma a bɛ kɛ minɛn min kɔnɔ o bɛ sigi dumuni ɲɛfɛ parce que mɔgɔ tɛ dumuni kɛ ka taa bolo kɔ kan a bɛ mɔgɔ segin kɔ o tuma an deger'o la n'i b'a tila i bɛ minɛn min bɛ dumuni bɛ kɛ minɛn min kɔnɔ o de bɛ bila ɲɛfɛ dumuni yɛrɛ bɛ bila kɔfɛ o tuma n'i y'a ta a bɛ taa ɲɛfɛ an ma mɔni ye ji a ma dun kosɛbɛ mɔnikuru b'a la a ji b'a la o de kɔni ye ne ka mɔni ye n deger'o de fana na a ma mɛ bɛɛ n'i ka mɔni cogo sisan an min bɛ yan an bɛɛ bɛ kelen kelen ta k'a min alhamdulillah ala ka barika don a la nse cɛkɔrɔba tɔgɔma e kan nin kun ye an balimamuso ni an baarakɛɲɔgɔn madame Aminata Tarawele ale ka wuli ka jɔ ye ka taa se an baw ma fɛn min ye mɔniko sira ye a b'a la sunkalo in na mɔni min kosɛbɛ siga t'a la ni fɛn de don fana sunkalo in na a ka ɲi mɔgɔ ma parce que ɲɔ de don voilà i b'a dɔn an ka jamana laada kɔrɔ yɛrɛ don mɔni y'an ka laadala dumuni an ka laadala dumuni ye hali sisan ni mɔgɔ caman bɛ ka ɲinɛ a kɔ nka ni sunkalo sera i b'a ye mɔni bɛ tobi don min kɔnɔ bi daraka la jalo i sɔn ka munumunu na dɛ mais ni sunkalo sera bɛɛ bɛ mɔni tobi ka sɔrɔ ka kɔrɔ an ka duba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'i taara du o du kɔnɔ i t'a sɔrɔ daraka mɔni de bɛ tobi ka kɛ filenba kɔnɔ yanni an ka mana tasa ninnu ka caya a tun bɛ kɛ mana filen kɔnɔ an ka farafin galama ninnu de tun bɛ sigi a kan o de tun ye dubaw bɛɛ daraka ye waati na cogoyaw kama kafew ni buru ni mayonnaise nana bila o camancɛ la nka a bɛɛ kɔni ni sunkalo kɔni sera an bɛɛ bɛ sigi ka na ɲɔgɔn sɔrɔ ale mɔni in kɔnɔna la e m'a ye sunkalo ma kɔnɔna ni furu cayara fo ko mɔni tobilaw nka hali n'a minnu bɛ se mɔni tobi la hali n'a ma ja mɔni tobili man gɛlɛn kuru yɛrɛkɛli baara in ma gɛlɛn fɔra ko dɔw b'u baw wele appel vidéo la mɔni yɛrɛkɛli kama o bɛɛ fɔra ko muso dɔw b'o kɛ n'i y'a fɔ sisan mɔni ko ani mɔni yɛrɛkɛ muso tɛ s'a la kosɛbɛ muso denmisɛnnin caman fana tɛ gɛrɛ u baw senkɔrɔ u bɛ u to u bɛ kalan na mais n'i bɔra ekɔli la i ka na ka i sigi i ba kɛrɛfɛ ka to ka nin
tobi minnu lajɛ sani ka se i cɛlataga don ma. A nafa ka bon. Est-ce que ko gɛlɛn yɛrɛ don? Non, ko gɛlɛn tɛ. Gɛlɛn tɛ, se mun tobi la. Kosɛbɛ. Ayiwa, baasi tɛ. Ni ko tɛ, an balakaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na, minnu ni olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ sunakariw dilanni na nin waati in na, u bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka a ɲɛ ani ka taa se kɔɲɔmuso kurakuraniw, olu ka kɔɲɔmuso minɛnw sigilen don, fana bɛ mɔni dilan na. An b'u fo nin waati in kɔnɔna na. Nɛgɛjuru sira an bɛna labila nin waati in na ka se ka dɔn ka foli ani dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko salon an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na se kalo banni ma, ka dugawu kɛ Ala ka ɲinɛ jira an na n'o nana an kana ka fara ɲɔgɔn kan ka Ala tanu ka barikada ka dugawu kɛ. Nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen bɛ aw ye 93 91 68 92 aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. An bɛ foli ta ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, ka taa se Laginɛ, Sénégal, Mauritanie, Congo Brazza, Congo Kinshasa, Gabon, ka taa se Chine. Chine fila bɛ lajɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka kalo timɛ hɛrɛ kɔnɔ. An tɛ ɲina Nigeria, Cameroun, nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen Chine fila bɛ lajɛ nin waati in na. Ka Sénégal bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na, ka Dakarkaw fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Dakarkaw an ka président Suleiman Traoré an b'a fo ka dugawu kɛ a ye a n'a ka cɛdenw, Ala ka u dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, Ala ka n'u dɛmɛ. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta nin waati in na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ayiwa ale ka nɛgɛjuru sira a ye komi a ma don kosɛbɛ, an bɛ hakɛto dafalen ɲini a fɛ. An tɛ ɲina Sherifila FM lamɛnba bɛɛ lajɛlen na, sabula nin waati in na Sherifila FM fana kɛlen don k'an bila direct la. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn, ka dugawu kɛ u ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la. An bɛ Ala deli Ala ka a baara ɲɛ. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la. Salamu alaikum. Dɔ bɛ yen nɔ. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ? Ka bɔ Kayi. Aa? Ka bɔ Kayi. Ka bɔ Kayi. E yɛrɛ tɔgɔ ni jamu? Ramatulayi Mbayi. Aa? Ramatulayi Mbayi. Ramatulayi Njayi. Ramatulayi Njayi. Mbayi. Ramatulayi Mbayi. Aha. A bɛ cogo di? Baasi foyi tɛ yen nɔ. Kayikaw ka kɛnɛ. Baasi foyi t'u la. Aw bɛ ka jamukan lajɛ aw fɛ yen? An bɛ k'a lajɛ, jamukan in ka di kojugu. Ah, ok. Ala ka sukalo tigɛ ɲuman d'an ma. Amina amina amin. Ala ka kow bɛɛ nɔgɔya. Amina amina amin. Ok, merci. Ala ka dugawu minɛ. Amin ya rabi. An bɛ Kayi bɛɛ fo i tɔgɔya la. I Mbayi. Ni waati na an bɛ foli ta k'a ɲɛsin Kayiba Jabate, Kayikaw ko ten ko donda kelen, bɔda kelen, a na kɛ o kun ye kunu ye, o tɛ bi ye, bi kɔni donda caman de bɛ yen, bɔda caman de bɛ yen. An bɛ Kayikaw fo k'u waleɲuman dɔn, an ka karamɔgɔ duba minnu bɛ yen, an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn, an ka wajulikɛlaw ni an ka ayiwa dɔnnikɛla fɛn o fɛn bɛ yen, an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ ye. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la. Salamu alaikum. Allo. A bɛ cogo di? Allo. Allo. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Mariam Kulubali, n bɛ ka weleli ka bɔ Kati Tubana. Mariam Kulubali ka bɔ Kati Tubana. Awɔ. A bɛ cogo di? Tubanakaw ka kɛnɛ? Baasi foyi t'u la. Alhamdulilayi. A ka jɛmukan in a ka ɲi yɛrɛ, a ka di yɛrɛ de, et puis san wɛrɛ an ye faamuyali caman. An bɛ mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ an ka nin jɛmukan in ka silamɛw la nisɔndiya, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, bɛɛ nisɔndiyalen de don. N'aw bɛ fɛ ka fara an kan ka se ka baara in ɲɛ an bolo, silamɛ bɛɛ aw kana ka se ka nin produit ninnu k'aw hakili to a la, ka nin produit ninnu san k'u min walasa aw fana ni an ka fara ɲɔgɔn kan baara in na. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ de kɔni bɛ yen k'i bɛ Sherifila ka nin jɛmukan in fɛ, i ka nɔnɔ santa a ka kɛ lait halib ye. Lait halib de filɛ nin ye ja kan. N'i kɔni bɛ fɛ ka jɛmukan in k'a dɛmɛ, ka jɛmukan in k'a yira k'a fɔ k'i b'a fɛ, kana nɔnɔ foyi san bilen ni lait halib tɛ. N'i y'o kɛ o kɔrɔ ko i farala anw kan k'an dɛmɛ baara kɔnɔna na. O kɔfɛ sunkalo in na i ka mayonnaise santa kana kɛ foyi ye fo mayonnaise ka di. Ale de filɛ nin ye. Ni mayonnaise in ka di, a damunen don, n'i b'a a dunna lafiya dannen don. Aw k'aw hakili to a la, k'aw se k'a bila du kɔnɔna na mɔgɔw k'a dun. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la, an bɛ ale ta. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ayiwa ale taara.
an bɛ hakɛto ɲini a fɛ an b'aw hakilila jigin tuguni ayiwa jipresia bɛ yan jipresia ale ye sun tigɛlen kɔfɛ i kɛlen ko ka dumuni dɔɔni dun n'i bɛ fɛ i ka dumuni ka jigin i hakili to jipresia la i ka ale san i y'an ka jɛmukan in dɛmɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ nɔgɔya dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum. Waleykum salam. I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. Ne tɔgɔ Aminata Jara. Aminata Jara i bɛ k'an wele ka bɔ min. Ka bɔ Jalakɔrɔji kɔnɔna. A bɛ cogo di Jalakɔrɔjikaw ka kɛnɛ. Baasi foyi t'u la. Aba. Nse. Kuma b'i bolo. Ka di yɛrɛ de. Manezi ka di yɛrɛ de. E y'a nɛnɛ nɔ. Awɔ an y'a nɛnɛ. Wa a ye to k'a san dɛ. Problème foyi t'a la. N'aw y'a san o kɔrɔ ko aw fana farala an ka jɛmukan in a dɛmɛli sira kan. Awɔ an y'a mɛn. Ninnu de farala ɲɔgɔn kan a bɛ san caman bɔ ka na danaya da Serifila kan n'u ka jɛ ka sunkalo baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Wa aw kana mayonnaise wɛrɛ san ni kadi tɛ fo ka taa sunkalo ban. A y'a mɛn mayonnaise kadi najini kadi. Banna. O kɔrɔ k'aw bɛ réseau kɔnɔ. An bɛ réseau kɔnɔ dɛ. Aw bɛ réseau kɔnɔ dɛ. Ayiwa ala k'a kɛ baraji ye vraiment nin diyara an ye. Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la. Amina. Merci beaucoup Kadija. K'an bɛ Jalakɔrɔjika bɛɛ lajɛlen fo i fana i bɛ hakili to a la n'a fɔra k'i ka taa mayonnaise san kana dɔ wɛrɛ san ni kadi tɛ dɛ. I b'o de utiliser. Awa n'a fɔra ka taa ji san ji precia n'a fɔra ko ka taa thé san kana thé bɛɛ san. Thé in filɛ nin ye nin de ye thé alkaba ye. Alkaba. I hakili to a la. Alkaba. O thé jumɛn ye dɛ. A ye ka da tɔgɔ min b'a la. O tɛ silamɛya symbole belebele. Voilà o la baara ninnu kɛcogoya ka ɲi. Ninnu de sɔnna a bɛ san caman bɔ ka fara Serifila kan sunkalo ka se ka plateau in ɲɛnamaya. San o san n'u ka danaya san o san n'u ka dana kurayali an fɛ baara la. La ka kan an fana kanubaga minnu bɛ yen k'u hakili to a la kosɛbɛ u ka produit ninnu u san. Nafa ka bon Mali dɔrɔn tɛ dɛ sous région bɛɛ la parce que u bɛ fan bɛɛ. U bɛ fan bɛɛ Côte d'Ivoire Burkina Faso n'a tɛ aw b'an wele an b'a ci aw ma. O bɛ kule ka ci. O tɛ kɛ ayiwa. O bɛ kɛ livraison. Nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen bɛ nin waati in na ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ate atara ayiwa an bɛ foli ni waliɲuman dɔn ta ka a ɲɛsin a ma an tɛ ɲina an ka kɔfɛ jamana ninnu kɔ olu fana ne nin waati in sera faransikaw. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Jalo. A bɛ cogo di? Aw ka kɛnɛ Jalo. Alhamdulilayi tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? N tɔgɔ Fanta Sɔ. Fanta Jaw. Fanta So. Sɔ Pulo a bɛ di? Alhamdulilayi bisimila. Ka bɔ min? Denbaya Kayi. I bɛ k'an wele ka bɔ min? Kayi. Ka bɔ Kayi. Kayikaw ka kɛnɛ. Legal Segu kaw. Alhamdulilayi bisimila kuma b'i bolo. Aw ka télé de ɲɔgɔn fɛn la. Sirifila de la. Ne sirifila n b'o dɔrɔn de lamɛn la. Banna. Ne dugawu k'i den ka banni ala ka hinɛ a la. Amin. Ala ka yafa k'a ye. Amin. Ala ka jigiyɔrɔ ɲa. Amin. Ala ka denmisɛnniya fa a jɛna. Amin. Jalo. Ala ka dugawu minɛ. Ni Usmani Kane fɛ la a balimamuso de ye ne ye. Ni Ala sɔnna a ma a tulo b'a la. I ni baraji. Sɔ Pulo k'an bɛ Legal Segu kaw bɛɛ lajɛlen fo i cogoya la nin waati in na. Dɔw kɛ kalo in Ala k'a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na. Nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen bɛ aw ye Kayikaw kɔni bi sira dayɛlɛlen bɛ olu ye kosɛbɛ. N b'a dɔn Gabɔnkaw ni Kongokaw an kan tɛ ka olu Kongo kan. An ka cɛw ma bɔ baarayɔrɔ la fɔlɔ an baw dɔrɔn de bɛ wele la an ka cɛw ma bɔ baarayɔrɔ la. A bɛ ten an bɛ dugawu kɛ dɔ bɛ yen nɔ salamu aleykum. Salamu alaikum. An bɛ hakɛto dafɛlen ɲini nin waati in na welelikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni waati dilen cogoya ye ni Ala sɔnna ma sini fana o ye don wɛrɛ an ni
u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ka se ka foliw kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana kɔfɛla la jamana in kɔnɔ ani Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ka taa se an ka Sherifila FM a welelikɛla fɛn o fɛn n'u y'an sɔrɔ min m'an sɔrɔ an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛna na fɛn min yira u la o de ye Nurul Madaniya olu de ye funanŋɛninw ye mun farala ɲɔgɔn kan ka se ka bilasirali di u sigilen bɛ Kati Malibugu u ka ɲɛmɔgɔ ye karamɔgɔ Kalu Kulubali ye u y'a kanu ka kɛ ni sunkaloba in ye u fana bɛ se ka an dɛmɛ ni baara minnu ye o dɔ de ye u ye o la u ye dakuruɲɛ 2 min di bilasirali kan an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ Waalaikum salam. Fune, koi bolen tu mona. Mungauti. Basti mo. Ma. Emang tak suka dia. Nak kalau usul apa ya, orang yang kali. Me biore play dengan kita dengan bulu. Kan pere dah gelera. Foi que terasa. Agora mo govido. Semua lo pere mo na era pere dah gelera. Foi que terasa. Emang orang kita para itu. Bagoraba. Bagoraba. Orang la bagoraba ti. Mereka kumi fetu kau kumar. Orang la bumen. Fune, foi tino. Ai feno kau ni. Tapi nana me kumar ni tika kumar. Fune. Era bora ka gelami fosisa. O geleni da nyara kan. Dutigi be hamina koy. Ka se ki ka sungalo musakaw soroy. Na fara ko oti. Era ba do amano kale. Amano. Elita dongo don. Do be ka fara gelaya kan. Ni mun tega fara ka oti ka bola. Ali kuna encore. Ni era tara anterge magajan fi. Ona na ka sungalo musaka bela gelendi. Fune. Ni do fara na miri kan we. Mala jesa ni senga tan magajan fi. Aka juru do ana. Wala sanga se ka man sungalo ke ni oyi. Sura man no kone. Gelara yere bi. Bagoraba. Ya fam. Nuwan mimi fi bagoraba. Ani kinya tay terige magajan fi. Min se ba ya yore kyo. Et puis fane ba la kibeta juruta iterige magajan bulu. Akon kadni anga kuna yere. Sungalo yere dabora no yari kama sungalo tigele akabi. Akadni anga kuna yere. Ore nyokote. Wana sore be ka joro ni ga puti fanfilari kana hami wala yere. Kana fati ali bi yere senga o miri no kula yere. Ya fam. Wakati mina yere no ala mo kelenga no do kai. Ni be na so ni era ko don wala ka bla kerefe. An kani gelana na domina an se ko ke ka yere de. O be mbole me kla wo ta di makana da ju fuita maka jambu. Ko ga no ne. Fune. Ni jara yo koi. Ali kunto do e kan na la yere. Tellement ngi nan nuk me ja. Ali kunta do ke be fem wala tan. Jana me do buke. Ye sutura. Ala ka bela jele sutura. Ala ka hamina ko be no. Ala ka gerzigo funi. Ala ka dimbarga makan chen. Ala ka fem bon ana fem ngok sana nyere. Ala ko ka ala bunya kama. Shirifu yere kama. Sol ala rasul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم سلام به من يفو أمبادي سلام بلا جلي أنا دعنا فو سنغال من فلني على ما سلام ولايني نجلي على على ما مؤمنو لايني نديكني على مساكا كوسراكا وني حالي فاركولو يرسراكا يريد الله بكم اليسر Voilà, yuridu bikum al-usra. Dieu veut pour vous la facilité. Dieu ne veut pas pour vous la difficulté. Allah bika an laɲini suna ni nɔgɔya dawde. N'a ma ɲa Allah yɛrɛ ye sun laɲini kɛ ka na an fan fɛ ni nɔgɔya ye. An yɛrɛw kana gɛlɛya. An kana donu ta ka dan kunna. Allah ma donu minnu wajibiya an kan. An kana fɛn kɛ jagoya ye an kan. Allah ma fɛn minnu kɛ jagoya an kan. Wala sun n'a ye se min sɔrɔ ye i b'i ka sun don alhamdulilayi ka i ka sun musakaw bɛɛ latɛmɛ ni fɛnw ye ala ye garijɛgɛ minnu d'i ma ka kɛ ni sunka ye
ala ŋa n'an kun don ko caman na minnu ye jurutaw ye minnu ye deliliw ye o n'a ɲɔgɔn na olu nafa ka dɔgɔ an y'an hakili to nin na sun laɲini min b'a la an ti fɔ a baraji kɔ wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. an bɛ an karamɔgɔ Kalu Kulubali fo ka a waleɲumandɔn y'a fɔ katikaw fɛ ani a ka gurupu mɔgɔw n'o ye Nuru Madaniya u ka nin baara in na u bɛ baara caman de kɛ nin nasiraw kan bilasirali la an ka kati mara kɔnɔna na an b'u fo k'u waleɲumandɔn ka tila k'u encourager u ka baaraw la sabula tuma caman n'i y'a jateminɛ an bɛ mɔgɔ dɔw jalaki k'a fɔ k'olu ta cogoya a kɛcogoya man ɲi walima u tɛ k'a kɛ ni an yɛrɛ b'a kanu diinɛ nasira la o la ni dɔw ye a hakili sɔrɔ k'a kɛ a ladegebaga ye ka kɛ kɛcogoya la an diinɛmɔgɔw a bɛ se ka taa ni an ka diinɛ sira kan cogo min an kana k'u encourager o fana nafa ka bon siga t'a la an b'u fɔ k'u encourager li hukumu kɔnɔna la Sherifila fana ka baara ye nin ye k'u ka ja yira diɲɛ na diɲɛ ka bɔ a kalama c'est une manière Sherifila fana bolo k'u encourager u ka baara ɲuman na walasa maa caman bɛ se k'u ladege yɛrɛ laseli cogoya ka ca wajibiw bɛ yen nɔ conférence cogoyaw bɛ yen nɔ ani ka laseli kɛ ni nin cogoya in fana ye ɲɔgɔnna sira fɛ i tulonkɛ kɛtɔ ka sɛbɛ yira mɔgɔ la tulonkɛ sira fɛ ka sɛbɛ a nafa ka bon parce que cɛ tun bɛna wuli ka taa juru de ta sunkalo sera muso ɲuman a ma sɔn a ko ko ni a kun ye a ka taa juru de ta sunkalo musaka la tiɲɛna k'ale fɛla ko ka sɔrɔ tuma la sira bɛ kɛ o musow de ɲɛ ka boli ka taa juru ta minnu muso yɛrɛ kɛra lasabalilikɛla ye donc y'a cɛ hakili bɛ sigi ala ka muso ɲuman ni bɛɛ lajɛlen a ko ko nasɔngɔ fitini min n'ale tun b'o tɔni mara a ko cɛ k'i hakili sigi k'o bɛ yen o nafa o ka di dɛ n'o dir'i ma don min o jɔyɔrɔ ka bon dɛ yàrá nasɔngɔ tɔ sɔrɔ i bɛ fo k'a tɔ mara fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn mais cɛw t'o de fana faamu an b'a faamu mais cogoya de t'an bolo muso ka kuma i tɛ se k'a bɛɛ labato an b'u fo k'u waleɲumandɔn nin waati in na an bɛna kɛnɛya ko nasira kan dɔgɔtɔrɔ ko an balimamuso Tata Kuje Ture ale ka baaraw mun de bɛ yen sisan yanni an ka don bi dɔgɔtɔrɔ ko la an bɛ an ka dɔgɔtɔrɔmuso fo n'o ye Tata Kuje Ture ye bi a kɛlen don ka a damaga fɛn bala fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye dumuniko juguya ye hadamaden bɛ taa dumuni kɛ cogo min na ni a bɛ kɛ n'a bɛ dankari an ka kɛnɛyako ta fanfɛla la a kɛlen don ka walawalikan ye o de la an ka jɛ an k'o lajɛ. Mama fɛn min ni tɛlɛ an b'an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin an dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kaman tɛ na Eba e ta fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di cɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ye tɛ Zeyina Zeyina i tɛ dɔɔnin k'a la tiɲɛna Zeyina ne na ye kalaya dɔɔnin cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tɛ Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tɛ Zeyina k'aw taama ɲuman ye Zeyina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tɛ Zeyina de ka to a bɛ galabu kɛnɛya de tɛ Zeyina
aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu matarafalen don Shirifila Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila dɔgɔtɔrɔ ko jamukan kɛnɛ kan jamukan min na sugandira ka sigi ka bɛn ni sungalokalo la hɔrɔmakalo ye walasa ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleya minnu ni an y'u matarafa a ka ca la an bɛ an ka sungalokalo don nɔgɔya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma a bɛ o sira kan bi an kɛlen n'u ka babu se min ta walasa ka ɲɛfɔli kɛ aw ye aw ka faamuyali kama o de bɛ tali kɛ balo kɛcogo ɲuman kan ni o de alimentation équilibrée et diversifiée balo kɛcogo juguya o bɛ se ka dankari kɛ an farikolo kɛnɛya la bana sidɔnbaliw caman bɛ yen nɔ minnu n'u kuntagala ka jan i b'i ka ɲɛnamaya kɛ ka bana minnu furakɛ ni an bolo kɔni den duuru ye a bɛ se ka o kungo se an ma nanzarakan na n'a bɛ fɔ olu de ma maladie métabolique n'a y'i minɛ i b'i ka mɔgɔninfinya tɔ bɛɛ kɛ n'a ye banaw don minnu n'u bɛ se ka kɔlɔsi ka basigi nka o tɛ ban walasa bana ninnu ka se ka nɔgɔya i k'i ka ɲɛnamaya kɛ n'a ye o tɛ ɲɛ fo k'a sɔrɔ an yɛrɛ ye an ka balo kɛcogow yɛlɛma ani ka an kɛwalew yɛlɛma o bana ninnu bɛ tali kɛ tension na bana jabɛti cancer labana n'o ye bon ye nin bana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ baloko juguya fɛ n'an b'a fɛ ka nin bana ninnu kunbɛn ka se sɔrɔ nin bana ninnu kan a ka kan an k'a dɔn k'a fɔ an ka kɛnɛya o bi an ka dumuni kɛ tasa de kɔnɔ an bɛ fɛn min don an da an ka kɛnɛya b'o de la a ka kan an bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna k'a dɔn balo kɛcogo ɲuman bɛ kɛ cogo min na alimentation équilibrée et diversifiée o tɛ dɔwɛrɛ ye ka balo kɛ k'a bɛrɛbɛn ani ka balo bɔgɔ fara caya dumuni dɔw bɛ yen nɔ farikolo mago b'o la olu caman nka i k'a dɔn k'a fɔ a dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ farikolo mago t'o caman na olu fitinin dɔrɔn bɛ farikolo wasa an ka fɛn bɛɛ dɔɔni dɔɔni dun don o don ka kɛ fɛn suguya kelen dunni ye o ma laɲini an ka kɛnɛya ɲuman bɛ sabati ni fɛn bɛɛ dɔɔni dɔɔni dunni de diɲɛ soba min bɛ yen nɔ n'a ka baaraw ɲɛsinnen don kɛnɛya koɲɛw ɲɛnabɔli ma o ye sariya damadɔ sigi balo kɛcogo ɲuman na diɲɛ dɔgɔtɔrɔbaw farala ɲɔgɔn kan minnu ka baaraw ɲɛsinnen don balo kɛcogo ɲuman ma u jara ka sariya 7 sigi n'an sera ka o sariya ninnu matarafa an bɛ se k'a fɔ ko an ka balo kɛcogo ka ɲi an bɛ layidu di aw ma ni ala ma baasi kɛ sini an bɛna o sariya 7 ɲɛfɔ aw ye hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ bi jamukan kun kan a bɛ ɲini an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an ka nin waleya ninnu ta ni ka baara kɛ n'a ye walasa an ka kɛnɛyaw ka sabati an ka sun don nɔgɔya la ka an ka batow kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye an ma nin fana de bɛ dan sigi bi jamukan na aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn nin kun ye an balimamuso Tata Kujɛ Ture ka sɔrɔlen ye ko baloko juguya ko bɛ se ka dankari an ka kɛnɛyako la o la an kan ka hakili to an ka dumuni kɛcogoyaw la an kana to dumuni suguya kelen kan wagati bɛɛ i n'a fɔ ni e bɛ to de dun don o don i ka yɛlɛma don o la i bɛ se ka basi tobi don dɔ la k'o dun i bɛ se ka ɲɛɲɛkini yɛrɛ tobi don dɔ la k'o dun ani an k'an ka dumuni kɛtaw bɛrɛbɛn ko n'o kɛra ko an ka kɛnɛya bɛ sabati kana dumuni kɛ ka dépasser voilà o min filɛ nin ye dumuni yɛlɛma a ka ɲi mɔgɔ ma komi n'a ma ɲɛ ɲɔ de bɛ kɛ to ye o ɲɔ kelen de bɛ kɛ basi ye i bɛ se ka yɛlɛma a ko tuguni fɛn min ye dumuni kɛcogo juguya a bɛ se ka dankari mɔgɔ la a bɛ se ka kɔnɔna fɛn wɛrɛ tiɲɛ parce que mɔgɔ bɛ yen k'a bɛ dumuni kɛ fo k'a dan sago tigi tɛ lafiya n'an ye an ka dɔgɔtɔrɔw lamɛn k'u ka ladilikanw lamɛn a ka ca ala fɛ an bɛ lafiya sɔrɔ an ka ɲɛnamaya la an ka kɛnɛyako ta fanfɛla la siga foyi t'a la o ka kan an bɛ an ka kɛnɛyatigiw fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin bilasiralen ninnu na fɛn minnu don a ka ɲi surtout sunkalo kɔnɔna na mɔgɔ degun i b'a sɔrɔ k'i ka su yɛrɛ baara bɛɛ tiɲɛ ni sira mun i kana k'i janto a la i b'a sɔrɔ ni dɔgɔtɔrɔ bɛ fɛn mun fɔ ni sera ka wuli ka taa su ma u mana kangari da i ye fɛn minnu kan n'i y'olu matarafa i bɛ na taa sunkalo su ni minɛ i b'a so i tɛ tɔɔrɔ foyi sɔrɔ i b'a dɔn kɛnɛya ni diinɛ tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ u tɛ ɲɔgɔn jɛ n bɛ fɛ ka min fɔ kira de ko sun ta se ho a ye sun baw kɛnɛya de donc sun man ka kɛ sababu ka bana lase mɔgɔ ma et puis dumuni kɛcogo fana kira y'a ɲɛfɔ an ɲɛna kira ko maa kana dumuni kɛ fo k'i fa k'i dama tɛmɛ k'i ka kɔnɔbara tila 3 ye a hakili b'a faamu
claro kelen ka dumuni ye claro kelen ka ji ye claro kelen ko ka fiɲɛ ka don ka bɔ ye nka n'i ye dumuni ye ka se fo kan na hali ji min yɔrɔ tɛ sɔrɔ wala ka ji poti fa k'a min fo ka hali nɛnɛkili yali sigili ka gɛlɛn dɔw ma a bɛ tila ka kɛ degun wɛrɛ tuguni a ma dabɔ min kama sunkalo kɔnɔ i kɛlen ka tile bɛɛ kɛ i ma dumuni kɛ n'a fɔra k'i k'o bɛɛ récupérer k'o bɛɛ dun yɔrɔ kelen su kɔnɔna la sun yɛrɛ dabɔra min kama a tɛ ko ye. An bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛya di sunkɛla bɛɛ lajɛlen ma fana ni Ala y'u lajarabi ni bana ye Ala ka bana in ban pewu Ala k'o kɛ ciba bonya kosɛbɛ. Hukumu kɔnɔ an bɛ na labɛnw sabati Alhaji Usumani Kane an bɛ na nafilaw o di mɔgɔw ma su in na ni Ala sɔnna inshallah. An b'a dɔn k'a fɔ nin waati mana se mɔgɔw bɛ to fɛn min kɔnɔni na o de ye nafila ye tile jolina su ye bi an bɛna don su sabanan de kɔnɔ bi ye tile fila ye nka an bɛna don su sabanan ye donc sunkalo su sabanan o nafila ye jɔko 6 salam bila ko 3 o kɔrɔ jɔko 2 o jɔko 2 n'i ye tahiyya kalan i bɛ salam bila a jɔko kelen o kelen fatiha kalannen kɔfɛ inna anzalnahu fi laylatil qadri o siɲɛ kelen qul ya ayyuhal kafiruna o siɲɛ 4 o de bɛ kala jɔko kelen o jɔko kelen na jɔko 6 jɔko kelen o kelen fatiha kɔfɛ inna anzalnahu fi laylatil qadri siɲɛ kelen qul ya ayyuhal kafiruna o siɲɛ 4 salamu laban bilalen kɔfɛ kɔrɔ jɔko 6 nan salamu laban bilalen kɔfɛ ya rahimu ya rahimu ya rahimu i b'o wirdu kɛ i bɛ kɔlɔsi da k'o kɔlɔsi ɲɛ kelen kɛ o siɲɛ 100 an bɛ Alahu taala deli Ala k'a kɛ cogo ɲuman nɔgɔya ye minnu y'a kɛ fana Ala k'a baraji di an bɛɛ lajɛlen ma. Komi bi sura ninnu man gɛlɛn tɛ sura gɛlɛn tɛ inna anzalnahu fi laylatil qadri hakila laylatul qadri sura hakila bɛɛ bɛ so la qul ya ayyuhal kafiruna hali ni a bɛ gɛlɛya ni mulaka dɔw bolo a taara se ka ca tuma dɔw u bɔbɔlen don ɲɔgɔn fɛ nka yɔrɔ gɛlɛnw tɛ hali minnu ka kalan ma taa yɔrɔ jan mais ni mɔgɔ min yɛrɛ tɛ se nin bɛɛ la a bɛ se k'a falen n'i tɛ se ninnu na sura min ka nɔgɔn i ma ni qul huwallahu de ka nɔgɔn i ma ni inna a'tainaka de ka nɔgɔn sura min ka nɔgɔn i ma dɔrɔn i b'a falen o la i bɛ kelen kɛ inna anzalnahu siɲɛ kelen ani qul ya ayyuhal kafiruna siɲɛ 4 donc i bɛ sura 2 min ka nɔgɔn i ma i bɛ dɔ kɛ kelen i bɛ dɔ kɛ 4 ye awɔ an y'a kɛ Ala ka amina ya rabbal alamin kɔnɔ an bɛ segin k'an ka sponsor officiel fo ka segin k'a fo ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri la an bɛ a fɔ an filɛbaw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ Sherifila tele ye aw ka tele kanuba ye wa ni jɛmukan in ni kalo jɔra aw bɛ jɛmukan in fɛ wa aw bɛ jɛmukan in lajɛ aw ka hakili to nin produit ninnu na sanni a bɛ dɛmɛ don silamɛya la parce que ni jɛmukan in ma segin foyi kama walasa ka silamɛw dɛmɛ sunkalo kɔnɔna na u ka batu ka se k'u dɔn ka kunnafoniyaw d'u ma ani k'u ɲɛnajɛ fo ka se suntigɛ ma o la te alkaba a y'aw hakili to a la salon an y'a kuma fɔ mɔgɔw y'a kɛ u y'a san dɔw ye video ni fɛnw kɛ k'a ci a ma a kɛra nisɔndiya koba i b'a ye k'a fɔ ko kanu bɛ a mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye weleli kɛ k'olu bɛ yɔrɔ min na a tɛ yen de a bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min na an k'a f'u ye o bɛɛ sɔrɔla jama fɛ mais ɲinan an b'a ɲini u fɛ u ka san ta u kana ɲinɛ a kɔ te alkaba mayonnaise kadi muso dɔ bɔra an balimamuso dɔ sokɔrɔji ka bɔ jalakɔrɔji a ye weleli kɛ a ko ale ka san tan de don kadi i b'a ye k'a fɔ seriaka ninnu a bɛ mɔgɔw lafiya yan an b'a fɔ fɛn o fɛn ma k'a ka di walima a ye nin san fo ka taa sɔrɔ an fana y'a lajɛ a bɛ cogo min na mayonnaise in bɛɛ b'a dɔn a ka di o la mayonnaise ka di ɲinan kɔni f'a ka san ka bɔ sugu kɔnɔ pewu ka ban f'a ka dɛsɛ o la a tigi san wɛrɛ a bɛ courage wɛrɛ sɔrɔ ka na siga t'a la aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye mɔni a ye mayonnaise kadi k'a la nɔnɔ hali bi o bɛ mɔni na k'a fɔ k'a bɛ buru la ka suguru la buru la k'a kɛ suguru la nɔnɔ hali o bɛ mɔni na lɛ hali bi ka kɛ mɔni na dɔw bɛ mayonnaise kɛ mɔni na o de la n bɛ k'a fɔ mayonnaise kadi jɛgɛ jirannen mayonnaise kadi salati sanfɛla n'a ɲɔgɔnnaw kosɛbɛ fo a ka san Bamakɔ yan Bamakɔ n'a lamini k'a ban siga t'a la an mago b'o la o kɔfɛ jus pressé
u jɔ ka ji précieux san ka ban mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ sirifu kɛ fɛ i bɛ sirifila fɛ ji précieux i ka min k'a san ka ban et puis ale ka mɔgɔ i b'a ye yiriden façon bɛɛ b'a la yiriden ji caman a bisi gɛrɛgɛrɛ a leburuba a buyaki o n'a ɲɔgɔnnaw yiriden fɛn fɛn n'an b'a dɔn tuma la n'a dɔw yɛrɛ sɔrɔli ma nɔgɔn nka a bɛɛ jiman sɛnsɛnnen ji a naturel a bɛna fɔ i y'a den yɛrɛ dun ka a min kosɛbɛ i ka se ka lafiya la a sabanan o de ye an ka hakili to u ka najini ka di a fɛn o fɛn de bɛ yen ka hakili to a bɛɛ lajɛlen b'a to baara ninnu bɛ se ka ɲɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka sugu diya u ka madari ka di o bɛɛ bɛ yen fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen produit caman an ka san ka se ka an kɔkɔrɔma don walasa u fana ye jigiya min ta k'an dɛmɛ a ka se ka ɲɛ u bɛɛ fɛn tɛ tɔgɔ tamati dɛgɛ lɔgɔti bɛɛ de bɛ yen o la vraiment mɔgɔ n'a ka baara ɲɛna o b'a ka sugu diya ni mɔgɔ ninnu u ka produit nɔgɔ foyi t'a la i ma yɔrɔ yɛrɛ yɛlɛma ni musakaba ale musakaba de don a la o musaka in donni min na walasa ka dɔ labɔ musaka in na o ye aw fana ka sanni kɛ ni aw y'a san o bɛ courage don a fana a la san wɛrɛ fana bɛ jɛmukan in dɛmɛ aw bɛ jɛmukan in sɔrɔ aw lafiyalen ni ala sɔnna o hukumu kɔnɔ an bɛ foli ta k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan waati in na an bɛ foli ta k'a lase an kanubaba ni an terikɛba ma yan fo faransi n'o ye kande dukure marakakɛ an b'a fɔ k'a fɔ ka dukure k'a fɔ ka Mr Jack fo Mamadu Jagora ka faransikaw fɛ yen nɔ an bɛ labɛnw kɛ ka taa sugu kɔnɔna na ni ala ni kira sɔnna ma aw ni anw an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan inshallah n'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafolo ko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank Baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank Baraka kan wa kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ an bɛ se k'an jigi da Coris Bank Baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa awɔ Coris Bank Baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa n ka mobiliko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma yala Coris Bank Baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa jaati Coris Bank Baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma Coris Bank Baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la Coris Bank Baraka bɛ yen bɛɛ de kama n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International Baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la an bɛ nisɔndiyalen don ka wagati jumɛnni dɔ makɔnɔ su mana sa tigɛlima yɔrɔ ma min ka bɛn ni misiri wele kan ye ne ko lagare dun bɛ ka mun ɲini tuguni a faamuna sisan jupaps
barisa an ka nisɔndiya ko foyi tɛ se ka kɛ jupaps kɔ. Jupaps k'i ni na hinɛ ni lahɔrɔmakalo in na. Jupaps diya min tɛ fɔ ka ban. Jupaps format 1 litre bɛ sɔrɔ sisan aw ka bitigiw bɛɛ la. Ramadan Moubarak. Pour confort, style et qualité à votre foyer, venez découvrir tous les produits dans les galeries Idja ou sur notre catalogue en ligne. Confier Industrie, l'équipementier de votre maison. T national Mali kono ani Mali koka T national T do T miname au bela jele kamo ni ko T national afo jama sago T national abisora anga jamana imbuti kiba ubela jelela tabali bada ubela jelela jama donya ufe konya donya ufe sumunge yora ula dengu ni donya u akadema ya ula gere una baroka yora ula T national nena ko kele bekela dai T national akere ngerembe ninga lasa ko kanye amingo kele bi mate ko nege datle mu mebela jele T national Mali kono ani Mali koka na mago jora camion va sandala abise ka weleli ka nega jurugo besira o minu ve 66 57 47 05 walegele 76 60 60 02 T national afote ka nuba usago nana de T national nana barodiara anana de T national nana jama sewara T national inalikera tare alaka barka bila Soir énergie boisson énergétique kele mimbe ni ale nana fargolo funi galabu kenali katase au bela jele kama Soir énergie ale boisson ni ale miko kele ale be ebla ko chamangono kasega I akli ko faranyonga fargolo ka ale fene sabati afo Soir énergie ale établissement Mamadou Sembara ale debe a représenter ba Maliba ale konana premier Soir énergie Asoroba Odiflay, Femi Bulkasombugu, Ale Sugula, Yoro Kelimpe Dume, Station Triangle, Ale Masruyana, Walma, Femi Kenyeba, Région Ale Konana, Kenyeba Faraba, Eba Ale Soroy, Negajuruguve Oluflay, 78 45 06 15, Walma 70 47 47 87. Sungalo Donia ani kanu klali wati doi gwa kono. Nimelo mixiweli sungalo kanu kono wati oye klali. Vitamine nefama chama mala oye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fene bala. Nimelo mixiweli wa limana udeme ukato kolo kerea ani kerea la wati de. Mixwell, sungalo kalo damouye, watibe. Mixwell, riche et crémeux. Faladeba, fonserebeba, ko aguti kagalobonda. Teuka championi, tedanaya, imashwa. Kadatimia, kafarifani, kageranyaga, fodanaya, afaron kokele, abedala butkemea, ibila bela, no atandu. Teuka championindo, agute derika galobonda, edanaya, on papa goûté, on mama goûté, che joni goûté, che aya goûté. C'est comment, Dedanaya championi. Papa, Dedanaya, akadi tro. Dedanaya, Dedanaya minafa. Sengo's Broad.
mago sa n ka daraka nɔnɔ. madame. naamu. nɔnɔ sugu jumɛn don. nɔnɔ sahel kanɛti kɛ. so darafo kɛ nɔnɔ sahel kanɛti tɛ daraka nɔnɔ dama ye dɛ a bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na a bɛ kɛ dɛgɛ la a bɛ kɛ sɛri la n'i sɛgɛnnen nana ka firiko dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun ja n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten. nafila d'a ma joona a bɛ bɔ ka denmisɛnninw ma fu n'o tɛ a yɛrɛ b'i kan ja n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati. wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ i k'i kun ja n'a ye. Tiɲɛ na nɔnɔ sahel kanɛti nin kɛra ne min ji ye sa sanga ani waati. ne ye Tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye. n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ni waati in na kɛrɛnkɛrɛnya la an ka sponsor officiel an b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn ani fɛn fɛn ye danaya ta ka na fara an ka nin baara in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo sugu kɔnɔ mɔgɔw u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka sugu diya fo bɛɛ wele nɔfɛ fɛn nali k'a yira a kɔ dugawu jaabi b'a la ala ka sugu diya ala ka sugu diya ola an bɛ ka don waati min kɔnɔ an bɛ ka gɛrɛ suntigɛ waatiw la sun ye fɛn ba ye n'a tigɛ waati sera dugawu bɛ fɔ a la a bɛ fɔ ɲini ko mɔgɔw ka dugawu caman kɛ dugawu sugu jumɛn de bɛ an bɛ se k'a kɛ. dɔw b'a dɔn sun tigɛ waati o ye dugawu jaabi waati ye tuma o tuma ni ala ye jɔn ni bila k'i ka nin kɛ i yɛrɛ dɔn jɔn ye ka ala dɔn a ka ala ye ka i bila i ka jɔnya minɛn kɔnɔ ka o farida min dir'i ma k'o kɛ o labato o bɛ taa kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ ala bɛ da dɔ yɛlɛ ala b'a ka fenêtre dɔ yɛlɛ ka ɲɛsin la o fenêtre ye jumɛn o ye n'i ye min ɲini fɛ n b'a k'i ye o de kosɔn suntigɛ a ka ɲi ni darura tɛ ni suntigɛ waati surula miniti 5 miniti 10 ka kɔn suntigɛ ɲɛ i seliji ta i k'i sigi ka suntigɛ waati kɔnɔ i ka ala kofɔw caman kɛ waati la sun mina tigɛ waati min na hamina ko min bi i la i ni ala cɛla la i ye boliboli kɛ ka dɛsɛ i yɛrɛ i ka denbaya i ka jamana diɲɛ bɛɛ i bɛ ŋaniya ɲuman min ta i y'o ŋaniya ɲɔgɔn ta bɛɛ lajɛlen i k'i kunjan k'a yira ala la dusukun na ala nin ko in gɛlɛya bɛ na ala nin kɛ n ye ala nin kɛ n ye ala nin kɛ n ye i k'o kɛ ka bɛn suntigɛ waati ma o ye ala ka dugawu jaabi waati dɔ ye dugawu dɔw i bɛ mɛn ka dugawu dɔ kɛ waati dɔ la dugawu jaabi saritiw ma dafa an si dafalen tɛ nka nin waati ala bɛ bonisi dɔ kɛ maaw ye hali ni saritiw ma dafa tuma dɔ la ala ka hinɛ kama ala bɛ dugawu jaabi daw yɛlɛ dugawu bɛ jaabi nin waati la o kama a waati concentration ka ɲi kosɛbɛ k'i seliji ka ja k'i sigi ka suntigɛ waati kɔnɔ ka ala wele i ka mago la maa minnu fana ye dugawu ɲini fɛ o la hali ni maa minnu ma dugawu ɲini fɛ i b'a dɔn degun dɔw bɛ maa dɔw kan ka dugawu kɛ u ye ni e ye dugawu kɛ maa wɛrɛ ne ye ŋaniya ɲuman ta jalo ye ala b'a ŋaniya ɲuman segin e yɛrɛ ma bamananw b'a fɔ ko n'i ko diɲɛ bɛɛ ta ka ɲa diɲɛ bɛɛ ta tɛ ɲa nka a ŋaniya ɲuman bɛ e min na ala bɛ e kɔni ta ɲa ni maa min fana ko diɲɛ bɛɛ ta ka tiɲɛ ala tɛ bɛɛ ta tiɲɛ dɛ nka ŋaniya jugu bɛ maa min na ala bɛ ta tiɲɛ fɔlɔ lase a yɛrɛ ma donc an ka ŋaniyaw ɲani waati in na ni dugawu jaabi waatiw ye an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye inshallah ala k'o dugawu bɛɛ lajɛlen Fatumata waati in na an ka gadɔ musow bɛ gabugudaw la foli jumɛn b'i bolo ani ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balakaw ma.
an bɛ an balakaw bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la sunkalo in kɔnɔna la olu de bɛ boli gabugudaw la ka dumuni tobi k'a di sundonnaw ma u bɛ se k'u sun tigɛ lafiya la cogoya min na n b'a f'u ɲɛna hali bi u k'u cɛsiri o fɛ inshallah an bɛ taa sɔrɔ an ɲɛ lahara inshallah an bɛ dugawu de kɛ ala ka a di an ma diɲɛ kɔnɔ ala k'a d'a ma lahara kosɛbɛ a ka dugawu d'a ma sinon ni ma min sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a tuma dɔ la lahara ta ala ka belebele d'a ma hali ni bɛ dugawu kɛ ala bɛ d'a ma lahatina in fi dunya hasanatan kosɛbɛ caman bɛ aljina ɲini de kama o awɔ mais aljina ɲini ye aljina bɛ daminɛ diɲɛ na ne mais aljina daminɛ karamɔgɔ ka kuma o ye diɲɛ e diɲɛ ye o la fo ka gabunaw fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye ala ka u dɛmɛ baara la ni ala barika don denw na denw kila don mobili kɔnɔ denw k'i ka hijibi ye k'i bila ka taa Makan denw ma to ka biw tigɛ ta i lafiya nin jamana ninnu na mama i seginna ta i lafiya o ye aljinɛ daminɛlen ye i y'a faamuya ala ka barika don denw na ni waati in na an bɛ segin ka maaw hakili jigin an ka nin jɛmukan in a kɔkɔrɔma donnen don ni sponsor officiel ka nin produit ninnu ye aw de bɛ anw lajɛ su ni tile aw ka sanni ka ɲɛsin nin produit ninnu ma fɔlɔ fɔlɔ silamɛya dɛmɛni de don an b'o fɔ k'o fɛ mɔgɔ mɔgɔ de n'i ye silamɛ ye k'i bɛ nin jɛmukan in fɛ i bɛ nin tele in fɛ i ye nɔnɔden kelen san lait halibu i y'i seko kɛ dɛmɛ la jus precia i y'i seko kɛ ayiwa i ye mayonnaise kadi san i y'i seko kɛ ka taa se te alkaba an b'o dɔrɔn de ɲini a ka san ka ban pewu fa ka dɛsɛ kosɛbɛ o kɛli man gɛlɛn n'i ye nin fɛn fɛn fɔ sunkalo in na mago bɛ nin bɛɛ la mago bɛ nɔnɔmugu la mago bɛ mayonnaise la yarɔ te kɔni suntigɛ waati hali ka dɔw jɛ dumuni na o ka fisa i k'u ni jɛ te la yarɔ Buya Kulubali ni sun tigɛ n'a fɔra Gawo hali ni ye te versi ale la dɔrɔn o ka d'ale yɛrɛ ka tɛmɛ hali ka tɛmɛ dumuni yɛrɛ kan donc te alkaba ka k'i kɛrɛfɛ o b'a sɔrɔ a mɔlen b'i kɛrɛfɛla la ye inshallah Mali région bɛɛ la k'a daminɛ Kayi fo Kidali a ka san ka ban pewu sous région yɛrɛ bɛɛ la diɲɛ bɛɛ an dalen b'a la o bɛ hali ni jamana min na n'a tɛ yen u ka weleli kɛ a b'u lasɔrɔ cogo min na wa aw ka dugu fana na n'a tɛ yen nɔ ni nin produit ninnu tɛ yen a ye weleli kɛ a bɛ las'aw ma cogo min na a bɛ las'aw ma cogo min na damandala mɔgɔw kosɛbɛ n'i taara Mali damanda caman na fana ka filɛta ye serifila dɔrɔn de siga t'a la an b'a ɲini u fɛ nɔnɔ kɔni ani mayonnaise ani jus ani thé o ye fɛn ye min tɛ jɔ damanda yɛrɛ la wa an bɛ fɛ damandala mɔgɔw fana ka bɛɛ de san ka ban ka sanni ka ban pewu ni ala sɔnna y'u fana ka jɔyɔrɔ ye bɛɛ ni jɔyɔrɔ de sunkalo bɛ taa baara stock min nana ni bɛɛ dɔn stock in ka dɛsɛ a banna siga t'a la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn danaya kurakurali an kan okumu kelen in kɔnɔna na an bɛ mɔgɔw hakili lajigin ni ala sɔnna ma Sherif Ahmad Tidiane Haidara a bɛ Kati sini Kati tournoi ta ko sabanan Kati ville sous section fɛ a baaraw bɛ daminɛ sini su 4 jumakun 4 o de don kana fɛn in a kɛra dayɛlɛba de ye Kati ma Kati ko fana ye niyɔrɔba sɛ dɛ bɛna nɔrɔ su in na inshallah tiɲɛ a ɲɛti Kati ye niyɔrɔba sɛ dɛ yɔrɔ belebele parce que a ɲɛti min bɛ Kati n'a mɛ ni hakili ɲuman in sɔrɔ ka se k'a initier an ka président Fasigi Dumbuya nin bɛɛ y'ale de ye n'i y'ale ye dɔrɔn i ye solution ye Dumbuya ma se ale de ye Dumbuya la ɲumanw ye o Dumbuya ɲuman ale bɛ jate o fɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn an ka musokɔrɔba fo Dalabala Ba Sali Sangare ka Dalabala Alimami a n'a dugutigiw an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn sa Dalabalakaw n ka dugu de don u y'u kanu dɛ hakili la u taara turu cɛ waati dɔ la i tɛ fanga ma kosɛbɛ n sɛgɛnna waati dɔ la n bɛ taa lafiya musokɔrɔba sababu la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ala k'a mɛn an kɔrɔ ala ka dugawu k'u ye ala k'a ɲɛmɛ musokɔrɔba la Sali an bɛ dugawu k'a ye Ustaz an b'a ɲini Kati a n'a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ fɛ k'a daminɛ Falajɛ ka na Torodo ka na Yegebugu ka taa se Kalifabugu ma nin bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka na an ka jɛ ka tournée kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ n'i tɛmɛna poste la dɔrɔn n'i ye ɲininkali kɛ ko mama yira terrain a yɔrɔ dogolen tɛ terrain wajibi bɛ kɛ yen ani Kati poste yɛrɛ man jan o la Kati bɛɛ welelen don an ka taa Sherif Ahmad Tidiane Haidara a bɛ suratu Yusuf a b'o de kɔnɔ a y'a san
sabanan ye a bɛ ka boli o kɔnɔ a ye dama damani fɔ dɔrɔn o warawalali tɔ e yɛrɛ kun i bɛ ɲinɛ a ko bɛɛ kɔ e yɛrɛ suratu Yusuf ye kabako sura dɔ ye suratu Yusuf ye sura ye bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ jagokɛla b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ politikimɔgɔ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ sɔrɔdasi b'a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ économiste maa min économie kɛ ani maa min ye baloko bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ suratu kɔnɔ kuranɛ kɔnɔ o ye suratu Yusuf ye bɛɛ b'i ɲɔrɔ walanda sɔrɔ ale kɔnɔ ni Ala sɔnna o la bɛɛ ka bɔ ka taa bɛn ni a ye tila ka laban ni min ye mɔgɔw an karamɔgɔ b'a fɔ an ye ko an kana ɲina jamana in kɔ sun bɛna tigɛ sɔni Bamakɔ n'a lamini la n'an bɛ sun tigɛ an ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye ka dugawu kɛ an masaw ye ka dugawu kɛ an ka karamɔgɔw ye an kana ɲina an ka jamana kɔ an ka jamana in bi a bɛ lahalaya min na a bɛ ka wuli o la an k'an jija a ka se ka wuli ni fanga ye gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na an bɛɛ b'a dɔn maliyɛn ɲɔgɔnw de don dugu bɛ yen bi hali dumuni a ka gɛlɛn o la an ka dugawu kɛ sɛnɛ ma se ka kɛ yɔrɔ dɔw la mais Ala ka lafiya nati Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen a mana kɛ kɔrɔn tile bi yɔrɔ bɛɛ ka se ka bɔda di mɔgɔw ma u ka se k'u ka baaraw kɛ hɛrɛ kɔnɔna na minnu ni u déplacelen don fana Ala ka sababu ɲuman d'u ma u ka déplacement in kɔnɔna na ka jigiya d'u ma u ka se ka sigi hɛrɛ kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ an tɛ ɲina fana o de ye an karamɔgɔ ye a Seydi Cheikh Ousmane Maran Haidara an ka dugawu belebele kɛ a ye Ala deli Ala ka sini kɛnɛya di a ma Ala ka kisi k'a tanga Ala ka sutura Ala ka a sankɔrɔta a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala k'an yɛrɛ kun ye aw fɛ Ala k'o kɛ ciba bonya kosɛbɛ salli ala Muhamadu waati an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ caman de bɛ yen mun kun y'a kanu k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka nɛgɛjuru siraw ci mais a ma se ka lasɔrɔ o la u k'a dɔn k'a fɔ don kelen tɛ don caman de don wa tuma dɔ la fana dumuyalaka dɔw bɛ yen olu hakili la k'an bɛ wolomali de kɛ anw bɛ sigilen yɔrɔ min na yɛrɛ a tɛ taa yen o la anw tɛ mɔgɔ ladon anw tɛ mɔgɔ lamɔba ye o la ni min yɛrɛ garijɛgɛ ye fɛn o de bɛ dɔn k'o hakili t'o la kosɛbɛ ala kira sɔn nin ye sun tigɛlen Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ dugawu kɛ inshallah اللهم لك صمنا وبك آمنا وعلى رزقك أفطرنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم إن شاء الله أكمل واتي إن شاء الله الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
Frananka ana jani wati dumo ke terminalo ana belize huma komala munumba kafolinto kadiva iblasra aupeni wati dumo munubela sumani frananka wati ula beli doi aya utagamano ke kadi akadide. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Chut, vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Kadatimia, kafarifani, kageranyaga, fodanaya, afaronko kele, abegala butkemea, kibila bela, no atandu. Teuka championindo, agute lorika galomunda, edanaya, on papa goûté, on mama goûté, che jonin goûté, che aya goûté. C'est comment Dedanaya championni papa Dedanaya akadi tro Dedanaya Dedanaya minafa Sumani Donia ani kanu klali wati doi guakono Numero mixiali Singalo kanu wati oye klali vitamine ne fama chama mala oye A, C, D, E ani K protéine ani calcium fana bala mina mixuel lo limana deme okato kolo kerea ani kenela wati be mixuel sumalo kanu dami wati be Mixwell, riche et crémeux. Thé national Mali kono ani Mali koka thé national thé do thé miname au bela jele kamo niko thé national afo jama sago thé national abesora anga jamana imbuti kiba u bela jelela tabali bada u bela jelela jama donya ufe konya donya ufe sumunge yorowla dengu ni donya u akadema yaula gere una baroka yorowla thé national nena ko kele bekela dai thé national akere ngerembe ninga lasa ko kanye amingo kele bi mate ko nike datle mu me bela jele national Mali kono ani Mali koka na mago jora camion va sandala abese ka welele ka nega juru kubesira u minu ve 66 57 47 05 walegele 76 60 60 02 Thé national afote kanuba usagu nana de Thé national nana barodiara anana de Thé national nana jama sewara
Thé national. Inalikera tare tare. D'être présent dans chaque aspect de votre vie quotidienne, apportant confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idia ou sur notre catalogue en ligne. Confier Industrie, l'équipementier de votre maison. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ambe Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka barkada masami yan suntike amani ala fe do munu kara ala ka do nu bela jede amin ya rabbal alamin ala ka boda danga jamana ma ala ka na jamana imbasi amin ani ankere fe dugu bela jede ala ka here do be kono ka be basiri ambe foli ta ka nyesi an karamoni anye joro ma Seydi Shir Usman Madan Haidara aka wuli ka joni aka tesirla ambe do uta ka kerenkere aye ka ala dili min suntike min nanya ke anye do munu ka ay ala ka bela jele mine ala ka mine ala ka kisi ka tanga abe wuli ka jomina su ani tle ala ka siraw daila ala ka mauke ka hakilna famya nu ya famya ka tugo ako ala ka noya ala ka kisi anaka dimba bela jele ala ka sutura mo munu be suni tle wuli ka jola ako ame do ke ya rabbi ala ka hakilni mando afo ko re man noya te samoni si sa eske ni ira idra jugu ya la ite flena lo mai nyala anga chakwa ko tene elaja menya ala mahina lala agwa adra ko jugutila tukuni hada ki jugu be la kini wi parce que be ya tukuni ni yake itina se ala tena tuibulu ala imay adwo danga bana yi do wala parce que mo la feraw parce que ay fam kumbe ka kela kan jiena na wati nana be jabidi ka mo bonyona ka nyumaira juma yi ko ira ka fam bela jine wala la be jarasan hali sisa ala ko wala li ala ko onati amin ka akisi ka tanga ka bo jugu bela jine toro ala kana ayira kunke jugu yi amin ala kana jugu wana sallallahu muhammad wa alihi o ko no saz kan yani angata ni bi zikri amina nawafila se ka segi suina na flaka au hakila era na dunia la kawe jini sisa na fora sisa abso na famu foro mara moya ese na fla fora ese na atum fora de mamina se aka amu suina sumalo su sabana ana fla joko woro salam la ko saba joko kele fatiha kala nen ko fe ka dafa inna anzalnahu fi laylatil qadr o shi kele qul ya ayyuhal kafiruna o shi nani salam laban blalen kofe ya rahimu ya rahimu ya rahimu ibo wirdu shiye keme ko shiye kele mais Allah taala devi ni anyake halaka no ya mbele jeli jo amsa kan shiye labana joko woro salam bla ko saba joko kele fatiha kala nen ko fe ka dafa inna anzalnahu fi laylatil qadri o shiye kele qul ya ayyuhal kafiruna washinani salamun laban blalen kofe ya rahimu ya rahimu ya rahimu shiye keme sungalo shu sabana onafla deni Allah taala devi alaka donna taw fana amin alaka do min amin ya rabbal anga bi clip de jour o de groupe sanuma ko ka sungalo fasa amina o de ira wala anga ka anyamada o fe sungalo kalori rakira mutuma jani kalori sungalo mesu jani kalori walioni kutubu sungalo mesu jani kalori amajija angaso sungalo nina jani kalori ayaine nyogona ngosungalo kono jani kalori ayaya fanyo goma sungalo ina jani kalori famauga ine fantauna sungalo ina jani kalori setiuga ine sentauna sungalo kono jani kalori sungalo kalori rakira mantoma ambi ala foka ala bariga sungalo kalori rakira mantoma jani kalori nema kalori nene mi fosila me unyena munu jera sikida udela munu jera dukele kono akana
sonyo kona ni sundi kadeye jani kalode hinne kaloye sungalo kalodi rakira manduma jani kalode nema mami mana shu inye kise kashu jani kalode nema kaloye mi mana shu idabara kashu jani kalode nema kaloye mi mana shu kulo lameli kashu jani kalode nema kaloye sungalo dira kiramanto numa jani kalode nema kaloye sungalo kalodi rakira manduma jani kalode nema kaloye ala kira bole maga kata madina hijira kofe ala sungalo di bashiruma jani kalode nema kaloye sungalo kalodi rakira manduma jani kalode nema kaloye kurana jigina sungalo kono lilatul qadri bi sungalo kono jani kalode nema kaloye sungalo kalodi rakira manduma jani kalode nema kaloye anga jija anga kurane kalon jaya jani kalode nema kaloye anga jija anga saragati bo uchaya jani kalode nema kaloye anga jija anga nafla seli jaya jani kalode nema kaloye sungalo kalodi rakira manduma jani kalode ami barika jabaro masaye ala mieni bonya bayi ke kira mato nye jani kalodu nye nema kalodu groupe sanuma musobaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka sunkalo fasala an b'a ɲini ala fɛ ala ka a kɛ u ma baraji ye nin waati in na ka zikiridala bɛɛ lajɛlen fo dugawu k'u ye ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔ ka kɛ n'an ka waati cogoya ye folikan ni kumakuncɛ kuma jumɛn de bɛ yen Fatumata Kamara. Ustaz, an bɛ dugawu de kɛ an filɛ nin ye sunkalo min kɔnɔna la ala k'a tɛmɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana suma hali bi an bɛ an ka ustaz fo ani an fa n'an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madan Haidara ani ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ tonton Sherif la ka taa se a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen ma cɛman ni musoman kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ n terimuso fo n'o ye Seyda Mama Haidara a n'a ka soldat bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ an lajɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn de sigilen don k'an lajɛ nin waati in na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. foli ɲɛna i tɛ dɔ bukaw fo n bɛ dɔ bukaw bɛɛ lajɛlen fo k'a cɛ fana fo ayiwa monsieur Alma an b'a fɔ yan k'a waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye Alhaji Usman Kane foli ni kumakuncɛ kuma jumɛn bɛ jalo k'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka da kan ko n'i y'a mɛn nkɔnkɔnturu tabaga de b'i la an filɛbagaw n'i y'a mɛn an bɛ sigi ka kuma mɔgɔ damadɔni dɔrɔn de filɛ so dɔ kɔnɔ yan nɔ nka diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'an na voilà mɔgɔ minnu bɛ k'an lajɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo an tɛ ɲinɛ an ka technicien kɔ an bɛ deli k'o fɔ waati bɛɛ lajɛlen ko n'i y'a mɛn dɔ kun bɛ tile suma kɔrɔ dɔ ta de bɛ tile la minnu bɛ ka an ka jaw ta minnu bɛ ka son bɔ minnu bɛ ka jaw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka responsable technique n'o ye Buya Jagile Kulubali Mohamed Keita maninkakɛ faama réalisateur en chef Musa Traoré GMT fo ka taa se Abu Jabate Abu officiellement Chaka Kulubali an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo Mohamed Traoré Motara ka u bɛɛ lajɛlen fo an ka technicien bɛɛ an ka cameraman minnu bɛ taa an ka tafsiriw ta minnu bɛ taa an ka sugu kɔnɔnaw la an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo dakunya kelen an ka technicien bɛɛ lajɛlen fo dakunya kelen ka an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ a fɔ ala ka don ta fana yira amin an bɛ foli ta k'a ɲɛsin Bangone Jɛngɛnebugu quartier la ka dugutigi n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka taa Sherifila k'u fo k'u waleɲuman dɔn bi kun ye suntigɛ ye Sherifila an karamɔgɔ ka laada alamisa o alamisa o ye suntigɛ ba labɛn o la o baaraw kɛra bi an bɛ dugawu kɛ ala ka a kɛ baraji ye an bɛ Sherifila an b'aw fo k'u waleɲuman dɔn ka foli lase Bangone Jɛngɛnebugu a duguden bɛɛ lajɛlen ma k'ala deli ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔ nin kɛlen kan an bɛ Dr Buware an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka Masina bɛɛ fo a tɔgɔya la ka taa se Musafa Sila yan fo Kongo Kinshasa ka fo ka waleɲuman dɔn an tɛ ɲina Imam
Maliki Tesuke yan fo Côte d'Ivoire ka taa se Imam Tawo ka taa se an ka karamɔgɔba fɛn o fɛn de bɛ yen an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn an ka correspondant min bɛ yen Zakariya Danbele an b'a fo k'a ka famille bɛɛ lajɛlen fo foli laban an b'o lase an ka direction ma an ka direction min kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka baara ninnu sigi walasa mɔgɔw ka se k'a filɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka an ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na bi ye an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye sini o ye don wɛrɛ ni Ala ni kira sɔnna jɔn ka kuma kunjɛ don kelen sini ni Ala sɔnna kati bɛɛ ka bɔ kati da lamɛn bɛɛ ka bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mama yɛrɛ terrain na inshallah ka taa chef ka sɔrɔ chef Ahmed Tijani Haidara lamɛn fɛ Musa Foma mana chef ka sɛgɛn lafiya bɔbali ya Ala ni kira sɔnna inshallah an b'aw bila an bɛna bɔ an bɛ cuisine yiraw la dumuni a qualitéw ka ca a cogoyaw ka ca nka hali sisan ka dɔ fara faamuyaw kan dumuni dilan cogo la aw n'o ye anw bɔlen kɔfɛ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh